أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا. تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألهان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. وبيد وجوهنا يوم البأس وآتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسكل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار وبين الناس سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان.
اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن هلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالساء صوابة، وبالجيم جمالة، وبالهاء حكمة، وبالخاء خلانة، وبالدال دنوة، وبالزال زكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفى، وبالسين صناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقة، وبالضاد دياء، وبالطاء طهارة، وباللام الألف، وباللام لطفة، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبلام الألف لكاء، وبالياء يسرة. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، وخذل من خذل المسلمين، وخذل من خذل المسلمين، وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, Ustaz Abba Koita an ka foli bɛ a ye. A ye dugawu min kɛ n'o ye sadakallahu dugawu ye. An ka dubaw ka bonya sɔrɔla sadakallahu dugawu jaabiw la. An ka maabaw, waliw baw, kutubullah kitabu, watadul autad, kawasul kawasinaw ka bonya bɔra sadakallahu dugawu jaabiw de la. Alhamdulillah.
ka yamaruya kɔnɔ bi an sera yɛrɛ sira fɛ ni Sanogo Adama ye ka bɔ Côte d'Ivoire an ka foli bɛ a ye jango caman min kɛra Côte d'Ivoire sisan ni Ala ka jɛ ye an y'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire kaw ka d'u ye siribikɛ ka b'u bolo u ye nafa sɔrɔ siribikɛ la wa an taara a kɛra jamana fila ka badenya ye jamana fila ka sinjiya ye Sanogo k'i n'i ka jama fo dunan ladon la n'an bɔra yen ka an ka président d'honneur fo Alhaji Surakata Salaman Tawo an ka foli b'a ye n'o ye an ka Burkina président ba ye a n'a ka jama Burkina bɛɛ min bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan i b'a fɔ de ko Burkina taamɛ ka sigi Mali kɔnɔ hakɛ Ala ye province Kɛnɛdugu province Wé province Kajogo province Banwa Balɛ Poni Buguriba Suru Nayala a bɛɛ maa jigin bɛ nin yɔrɔ in na yan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra yen k'an yɛrɛw ka président ba fo ni o ye Ansar Mali kɔnɔ n'o ye bɛnkɛ Alhaji Modibo Diallo ye bɛnkɛ an ka foli b'a ye a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la an ka foli b'a ye a ka hakili ɲuman n'a ka miiriya ɲuman na Ansar baaracogo Mali kɔnɔ bɛnkɛ ka san 5 kɛ jama ka dɛnɛya b'i kan ka san 5 wɛrɛ kɛ jama ka dɛnɛya b'i kan ka san 5 wɛrɛ kɛ jama ka dɛnɛya b'i kan wa fo ka taa kɛ min ye ni Ala ka jɛn ye jama ka dɛnɛya bɛ e bɛnkɛ kan Diallo an ka foli b'i ye n'an bɔra yen ka seya mɔgɔw fo k'an ka PCA fo Ali Badara Usman Hayidara an ka foli b'a ye a n'a ka biro kɔnɔma bɛɛ ka foli di an ka cabinet mɔgɔw ma chef de cabinet Ngolo Damɛlɛ directeur de cabinet n'o ye Sherif Ahmad Tijani Hayidara an ka foli b'a ye leader cɛkɔrɔbaw an ka foli b'u ye a sifin jɛkulu i b'a fɔ leader maa ma to kɔ n'o y'a sifin jɛkulu ye Côte d'Ivoire taama na a bɛɛ lajɛlen taara ka taa karamɔgɔ ka taa wasa ka taa kunnawolo o taama in na an ka foli bɛ an ka directeur exécutif an b'a fo ni o ye Seydou Jara ye a yɛrɛ ye kalo 1 n'a kunkanfɛ kɛ taama na Europe kɔnɔ sisan ni Ala ka jɛn ye a yɔrɔ min kɛra ka taa kɛ visite ye a yɔrɔ min taara kɛ bureau sigi ye a yɔrɔ min kɛra fɛn o fɛn ye i k'a dɔn an ka directeur ye an jɔyɔrɔ fa la Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye n badi alisilamɛw bonya caman y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan dugawu jaabi caman ye an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan minnu ye salon da fɔ minnu da ɲɛnabɔra salon la sini n'u ma se ka na salon kɔnɔ kolosuma ni basigi Ala k'a di an ka jamana ma ɲɛsuma Ala k'a di an ka jamana ma an ka kamalenya bɛɛ ye sanfɛji foriko ɲuman ye ni samiyɛ ɲɛna an ka jamana an ka sinankunya b'i ja ka taa fɛ an ka kanimɛtilo b'i ja ka taa fɛ dɔ bɛ kun dɔ bɛ ne kun dɔ bɛ aw kun dɔ bɛ anw kun jɛni bɛ jigin jɛni na jɛni bɛ se jɛni ma kɛlɛbaden tila bɛɛ lajɛlen ye fantanya ye sabu fanta dusuma ka ko hali ni ko a ɲɛ bilennen don a b'a bolo kuru an y'a ɲini Ala fɛ o gɛlɛya n'o degun n'o tɔɔrɔ min bɛ an kan fo ka an sun n'a ko tiɲɛ Ala ka nin gɛlɛya in wuli ka bɔ an kan koyi an ka sirifuw bi kɛnɛ kɔnɔ yan sirifu Burama bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ni Ala ka jɛ an ka foli b'a ye sɛgɛla sirifu Burama sirifu Madu denkɛ an ka foli b'a ye Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye karamɔgɔ Sɛgɛna Jawara a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka foli bɛ a ye ni Ala ka jɛ ye ka taa se an ka maaba invitelen caman ma minnu ye kɛnɛ sɔrɔ
an y'a ɲini ala fɛ diɲɛ balaw ba duuru ala k'an bɛɛ kisi a ma diɲɛ balaw fɔlɔ ka bana yɔrɔ la i dɔnbaa ti yɔrɔ min o ɲɔgɔnna balaw ko tɛ diɲɛ kɔnɔ i ladonko ka gɛlɛ bana y'a dama tɔɔrɔ ye jigi tɛ banabaatɔ la o y'a dama tɔɔrɔ ye ladonbaa ti banabaatɔ la o y'a dama tɔɔrɔ ye ɲɛjɔyɔrɔ tɛ banabaatɔ la a ma kɛyɔrɔ la ni ala tɛ o fana y'a dama dekun dɔ ye kelen Sibi Tijani i ka wulafɛ foli bi yan ka bɔ Siribi Madu ka du kɔnɔ nin bɛɛ ye karamɔgɔ dɔgɔninw de ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye a filanan ka sa denmisɛnya na adamaden si waati dɔ bɛ yen ni ala ma far'i kan o waati ti ala fɛ ala t'i fɛ fɛn fɛn ye ala ko ye i b'o bɛɛ lajɛlen filɛ dadɔnbaliya ye si waati dɔw bɛ yen ya rabbi ala kana an fa denmisɛnya na a sabanan ka ɲɛ sɔrɔ ɲɛtigiya kɔfɛ ka f'i ye o ye diɲɛ balawba sabanan de e ka finman ni jɛman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'i muso y'i ɲɛ na k'i wolo y'i ɲɛ na k'i ka nafolo y'i ɲɛ na ka diɲɛ su kotɔ y'i ɲɛ na k'a dugu jɛtɔ y'i ɲɛ na k'a tile bɔtɔ y'i ɲɛ na ka laban ka na e da dibi kɔnɔ ka taama dibi la ka wuli dibi la ka da dibi la diɲɛ ka fin i t'o dɔn bilen diɲɛ ka jɛ i t'o dɔn bilen i ɲɛ tɛ kanubaa la i ɲɛ tɛ muso la i ɲɛ tɛ den na hali i ɲɛ t'i yɛrɛ la o ɲɔgɔn n'a balawu ko tɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ balawuba naani ala k'an n'a bɛɛ lajɛlen kisi a ma n'o y'a sabanan ye diɲɛ a balawuba naani na o de ye maa kɔrɔ waati ka bɛn i fantanya waati ma e kɔrɔ waati e dɛsɛ waati o ka taa bɛn e ka bolokoloya waati ma hali i ka mara b'i kɛɲɛ wahi n'i kɛra dutigi ye i sigira kɔkun na jɛgɛ tɛ kɔ min na bolokolo ka dutigiya o y'a bɛɛ kɔkun na jɛgɛ tɛ kɔ min na bolokolo ka dutigiya tuma dɔ la jiri de b'a bolo suma tɛ jiri min na den tɛ jiri min na a silamɛw an kɔrɔtɔ ala kana an kɔli an kɔrɔtɔ ala kana an dɛsɛ an kɔrɔtɔ ala kana an bolokoloya a duurunan o ye yeko fila ye juguman sira fɛ ka kɛ dɔnbaa lafili ye k'i bonya ɲɛw kɔrɔ ka tila ka n'i dɔgɔya ɲɛw kɔrɔ k'i ka ko fɔlɔ lafiya la ka n'a laban tɔɔrɔ la k'a fɔlɔ ɲɛsuma na ka n'a laban ɲɛguwan na k'a fɔlɔ bonya na ka n'a laban dɔgɔya la k'a fɔlɔ kɔrɔta la ka n'a laban majigi la n'o tigilama bɛ saya fɛ balo ye n badi alisilamɛw ala k'an ci ɲuman na nin waati in na taasi minnu kɛra ka ɲɛsin an ka banbaatɔw ma an y'a ɲini ala faama fɛ dugawu min kɛra u ye ala k'a dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'a dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi minɛ cɛ basaya ni muso basaya dama an ka jɛkulu kɔnɔ an balimaw la an sinjiw la o de kɛra o dɔ ye Alassane Mahamudu Ɲang an tɛ se ka nin kɛnɛ in sigi k'a wuli ko an bɛ se ka ɲinɛ kajolo belebele kɔ kajolo dangele kɔ Alassane Mahamudu Ɲang ala ka hinɛ ni silamɛ suw la ka yafa k'a ye k'a jigiyɔrɔ ɲɛ hakɛza o dɔ fana ye ne yɛrɛ balimakɛ Muhamadu Maki Cam fa kelen ba kelen a ɲɔgɔnna de ye ne ye fana timɛna hali an ma kalo kelen sɔrɔ fɔlɔ ka fara n dɔgɔkɛ kan Muhamadu Sani Cam o fana fatura hali an ma kalo fila sɔrɔ fɔlɔ o tuma na ka fara an ka sabatɔ caman kan a cɛman n'a musoman la ala ka lahara sɔnsumaya bɛɛ lajɛlen ye
Mbadem foko warka kinyana allo YouTube mi ngara ko wara madogo jemana ni kera shirifula matrafa baye afo iyele ba kene kono haydara ka bo ni ko ina sisa katla kana do jamakola afo ko meleke ni fiye me haydara la hal no asro meleke te nga alay meleke ni fiye ala nota manogo karamo kum nakalo kelenge halati ma kasa sama segala fiye bo yini ni fe jango kan nyona kene basigi ibado la ko aidara ma ko fle farkolo toro la ala nofe ama ko fle farkolo sengena ala nofe ama ko fle farkolo dekuna ala nofe siruke ala de ba saraka ni ku kene ya ka me anyefe ala ma ode kera ola ka bonya ula se afoye ali sogoba ka bo fakola ali sogoba aye musofuru 2020 ka sanani ke bange masoro aye koro boli ka klebi boli ka bani boli ka baba boli kari ka wele matike kula ka kumani moru ye ka kumani nashitigu ye ni domo ye ni furamugu tigu ye ni batota ye kari ka foi mabo foi la don mana ziyara foraye sa 2024 anana don mana ziyara laya kana feyini ala fe min jiti ala fe denti ala fe anana deyini ala fe ko ala ko dama ko hal na tel latige kono ko mazaru shirfula kama ko ala ka do latige la ko na tel latige la ala sona salo amuye ja ode bena muso ka kono mayama tata jigi a jigine ko fe de kera chei we de to da sirifi ba madanina rabbi ala ka de mbalu abo tugula ananani wataye ko ka di sel sherif usman madan aidaram abo tugula anga mafatu leuna anga kene labeno anga kene koloshila anga funanga ni chesrile funanga ni competent mi ye kaburu nyesigi aka shisokono mi ye lahara nyesigi aka jinya labola mi ye ala ka lahara sosuma hadi keta yi hadi keta ay joro bauta ningene ngono ya fulanga mumu kabulu tini ku kinimolo ni numamolo donga bonyona utura certificat no fe hu yere fera ma fobi foka tu keka ala masoro tijaratan lan tabura akera fere mi alamin ambe ala tanu ambe ala barkada ajara masaminye ka bidon ira anna ina fo anya fa we chugo mina Elhaji Usman kan amba fo ka wali nyumando ambe mazar sherif la doy mana safu commune konnana ka be bi utkalo tlimugani flama samba fla ani muga ani woro doy mana ziara amboraka alqur'ane kalawun ke sisan ka dalailul kalawun ke ka ala kusmo chama ke ka hinay ka nyesi ni fure sanuma nunuma ani katla ke do nyini ka nyesi aywa an yere kuma basike ni herela o kuma kono amena do baray atako flana na do kalawun be kofe o de bela jeleme ka amfa kono asayidi Cheikh Usman Madan Haidara nale kana suratu manamina ni ala sonama kuma be di kuma kalawma ni wati na ni alaka je wala an karamo Muhammad Lamin Cham ale be kuma na
emina dakunya flata aleka kuma nani watina anga jeka ankara mo Mohamed Lamine Cham lamé ñogon fe o ka président nani wafla keme woro ani dorome muganye ka duwo ñini ke ana ka comité de ni sigida ma bela jale ala ka here kanu yi namboray la sine tarawole ay duwo ñini kene ya kola bi franci de ani kosegi ko ñumana uye wa durudi la sine ala ka here kanay ngara kaw no e karango re siginya dugu yeya ngara kaw ye wa nani blaka na ko ka di sheri usan madana aidramo wa nani aye yanzoro ala ka here ke anuyi no boray torodo kaw ye wa fla blaka na ko ka di se sheri usan madana aidramo ala ka hera ka ani torodo kawli donge bugu kaw olu ye wakilem la kana nambora ye commune mande bamako ri goshila olu ye wa tani kele ani keme fla bla kana ko ka di sheri usal madana danuma nambora manyini kulubali kabo bamu ka balmake nana furu ay furu ñini ay furu soro ay wakilendi ko adi sirfikema namore alhaji ablay dan chogo kafara ani marakaw ye wa mugandi ko kadi sirfikema ni alaka jey marakaw bela jele togola malikono malikoka alaka here di ani marakaw ma ko ka fuye ande gole ande baraji kendra marakabashi anan genge fara karonga bora karaofe ola namboray o abla dan tugo kele buyaki janka kabo faransi aywa mugandi abla ma wa abla ya sede awa mugabiya ko ka di sirfikema ni alaka jey namboray fiya dugutigi na ka mau uye wa mugandi ko ka di ser sheri usan madana idrama kaka do ke fiya na lamini dugu bela jale alaka hera shuru ani fiya kauka mori bugu fiya kau nana ni mori bugu kauka bonya wafla ni alaka jey ko ka do ke ka baraji kola anga mafatu leuna sigaso Aminata Kulubali nu kwa malle muruji niye muso badoye ni to bila kashini ngosuma ni ya kaburu jonya na akada kono niye saya nye sigi akanyena maya kono ni nzella ala nyani selika ka yere shuka ni ala jenyi ni nyana ka ala benyanya sigaso lemuruji Kulubali muso ala ka lahara sazuma ya anayi sala rasul kan bo so wa bemi ya ja bawro kiyaka chimindira bawro kiya makana Amadu Jalo kote kabokati Amadu Jalo sherifula wafla sera wa dona bolo la kana ni ala ka je ndamandala mogo wana ni ka dogo la de ngambe dogo ke ndama ala ka tonu de bo akono ataka na ke sanu nyini ebile de sanu ka yeru teme toto ka foko ebitamini awmiya na pigi do ni yoro ina ya na machine yala ni yoro ina awmiya ni sanu fok mami kilo ka bo akono ala ko nogo ya siraba bugu wafla ka di karamogo ma o hamina anda ala ka be nogo ya musodo ko salo ale ka duwo nyini o kera mago jabi e nyetu na yele tarfatu aini ay wakelendi ko ka di silvike ma ala ka hera kana yam sogoro jago kela do e wafla bla kana ko ka duwo ke
ani jagokɛla bɛɛ ala ka miliyɔn da n'u bɛɛ ma an balimamuso dɔ ye 2000 di ko hali n'ale tɔgɔ ma fɔ ko ala b'a kalama ala ka haminankow nɔgɔya hakɛza musoba wɛrɛ an ka musoba bɛnnenw na n'o ye vigile sirifimuso ye Aminata Haidara wa Fatumata Haidara vigile sirifimuso Fatumata Haidara n'ale kuntugu mɛ Madame Kulubali makɔrɔba Haidara nɔfɛ ni musoba in bɛ na ni ala ka jɛ ye ala ka lahara sɔsuma ye a ye seda ɲɛnafin a ye seda ɲɛnafin a ye seda n'a badenw ɲɛji bɔ ya rabbi jigi foyi tɛ su la ala kɔfɛ fo ɲɛnama ɲumanw ka dugawu ni vigile muso ba in ala ka lahara sɔsumaya n'a ye hakɛto b'o kan sɔli a rasul karim wa ali kɛɲɛba ba kelen kɛɲɛba ka o bila kana o hamina an da ala k'a bɛɛ nɔgɔ k'an karamɔgɔ fo fadilatu sheikh el karim el jalil an ka président international alhaji mohamed lamin cham k'a fo ka barikada a ka ni bonyamasegin na maa o maa i ye wari o wari di k'a fɔ i bɛ ka dugawu ɲini i bɛ ka barika ɲini ni mako ye waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔni kɛ min kan o de ye an fa n'an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madani hayidara sɔni a bɛ kɛnɛ lasɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka groupement cɛbaw nin y'olu dontɔla de ye kɛnɛ kɔnɔ ka taa se an ka karamɔgɔba wɛrɛ minnu n'olu nana bɛn ni ziyara ye olu de bɛna don nin waati in na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye mazari sherifila la kabini sɔgɔma fo sisan ala ko dɔrɔn de bɛ ka kɛ ani ala ko sumaw n'i y'a jateminɛ sɔgɔma 10 heures ka taa se fo 13 heures 30 ma wajulu de kɛra ka se ka a bɔnbɔn ɲɔgɔn kɔrɔ jamana 3 Côte d'Ivoire Burkina Faso ka taa se Mali ma o kɔfɛ selifana salu kɔfɛ alikuranɛkalaw de kɛra ka dalayilu khairati kalan an ka nin karamɔgɔba ninnu fɛ min b'a to ka hinɛ jidi ka taa an ka fure sanumanw ma ani ka tila ka ala deli an ka fure ninnu tɔgɔya la nin waati in na ala sɔnna ma bɛɛ bɛ ka kɔnɔni kɛ mɔgɔ min na o de ye an fana an karamɔgɔ a seyidi sheikh usman madani hayidara ale de bɛ ka na sirikɛ sɔni aw bɛna a ye kɛnɛ kɔnɔna na ni ala ka jɛ ye bahawudin kamaludin shamsudin fakhruddin a seyidi sheikh usman madani hayidara nin cɛba in diɲɛ ye a dɔn diɲɛ sɔnna ye ka kɛ ni a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri ye a ka mɔgɔ ɲumanya a ma kɛ fɛn dogolen ye a y'a kɛ ala ye wa ala sɔnna a la a y'a to ala ma wa ala fana y'a to yen a ma fɔ ko bonya ani karama k'o dan ye ala de ta ye ala ye cɛ min dɛmɛ ala ye cɛ min sutura o de ye sirifikɛ ye a seyidi sheikh usman madani hayidara an b'a ɲini ala fɛ ala ka si d'a ma ka kɛnɛya di a ma nin y'a ye a dontɔla ye kɛnɛ kɔnɔ jama wulilen don ka jɔ nin waati in na an ka zikiridalaw olu bɛna zikiridalaw olu bɛna wa bani filɛ nin ye alhamdulilayi an bɛ kɛnɛ di zikiridalaw ma. Aina ni lycée. Sharifu bangena ne ko mwalimu bangena sebedi bangena manyumande haidara bangena manyumande haidara bangena manyumande uranati bangena manyumande haidara bangena manyumande bani bangena madani wolode bani bangena manyumande bani bangena basita wolode bani bangena manyumande ya sharifu bangena
bangena tamaninga uka mwalimu bangena manyumande Kurana tigi bangena manyumande Haidara bangena manyumande Hadisa tigi bangena manyumande Haidara bangena Nina go sherifu bangena bani kelenye noro tigi manyumande Noro bora mininde noro bora jabaru masafe manyumande Noro nana mininde ngu noro jigina dugu koloka manyumande Noro jigina dugu koloka noro tarabo kolo nyumana manyumande Noro nana mininde noro nana Ibrahimana manyumande Noro bora Ibrahimana noro nana Ismailala manyumande Noro bora Ismailala noro nana Arabu deunfe Noro nana Arabu deunfe noro nana deka Mamadula Kira folo Muhammadula Kira folo Muhammadula Noro bora Arabu deunfe noro nana Farafin deunfe Noro tara minine noro tara tamanindula Noro jigira tamaningo noro jigira bamadaninga Madani haidaraka Noro jigira tamaningo noro jigira nga basitanga Basita taraweleka Noro bora ulula noro kera nega sharifu ye Usumani haidarae Sharifu ina kera jinye mayele ye Bamadani nde inyongo manchawa ami nyongo nye Jogo mimi banina ojogo tarakira bajogola Sabukira nenina sabalila neni ba ukoro Bani nenina isabalila neni ba ukoro Muhammadu tonyo na kira sabalila tonyo ba ukoro Sifike tonyo na isabalila tonyo ba ukoro Domi abifo malila ya kiti wajulike mali jamanaka Niye kumasabale ame wasamina bini ngundi kaunye Kurana tiki bange na manyumande Ane kame bani ma bani mimora ala kirala Wane kame bani ma bani kelenye dakandigi Kurana tiki bange na manyumande Haidara bange na manyumande Haidara bange na manyumande Haidara bange na manyumande Merci. Merci, merci. Sisani ka biya bani ale bismillah asiri Sheikh Usman Madan Haidara ni watina aywa moderateur bina kuma damina amina kuma seguma kalo ni kalo ke ka jwaku ni jwaku ke ka do ni do ke ka sanga ni sanga ke ka dongele min kono an filɛ o kɛnɛ de kɔnɔ bi n'o ye Mazar Sherifula ale ziyaraba ye Delimana kɔnɔ yan alhamdulillah waati min bolodala ni o ye le 22 août 2026 o kɛra bi ta ye yanni programmetigiw ka an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ Sheikh Usman Madan Haidara dugawu ɲinina caman nana u ka dugawu jaabiw fɔ a fɔlɔ Ali Sogoba ka bɔ Fakola a nana 10 di denko gɛlɛyaw kɔfɛ 2020 ko muso in furula n'o ye Ali Sogoba muso ye depuis 2020 fo 2024 den ma sɔrɔ a nana ziyara n'o ye Mazar Sherifula yan ka n'a dama kasi yan Ala y'a sɔn den la salon o ye den tɔgɔ ta k'a da Sirifi Madan na n'o ye an mɔkɛ ye Ba Madani ya Rabbi Ala ka den balo o ye 10 di Sirifikɛ o kɔfɛ dɔ fana a ko dugawu jaabi a y'a sɔrɔ yan a ye 10 bila ka na a ko hali n'ale tɔgɔ ma fɔ nɛgɛbugu musow ka bɔ Kita mara la o ye 6000 bila ka na Sirifikɛ ko i ka dugawu jaabi don ko hali bi i ka dɔ fara dugawu kan Musala Lafiyabugu u ka président nana ni 2000 ni 600 ni 20 ye Lasine Tarawele 5000 o y'o di ngarakaw ngara min ni dɔɲumanw bɛ sigi la yan ngarakaw nana ni 4000 ye torodokaw nana ni 2000 ye dɔngabugukaw nana ni 1000 ye Sirifikɛ comité Mande Bamako Iri Gauche u nana ni 101 ani 200 ye
Mahini Kulubali Bamu ko a balimakɛ ka furu dugawu ɲinina yan ko wa sɔrɔla a ye 1000 di Ablaye Dancogo marakaw tɔgɔ la sirifukɛ u nana 20 di hakaza Ablaye Dancogo a ye Buyaki Janka ka sama se an ma 20 sirifukɛ ko k'a di ma a b'o tɔgɔ la Fiya dugutigi a fana n'a ka jama nana ka 20 di sirifukɛ k'i ka dugawu kɛ Fiyakaw ye Fiyakaw nana ni Moribugukaw ka dugawu ye lajigi ye 2000 u ka baraji ko la k'i ka dugawu kɛ hakaza Surakata Salamantaw a ye Sanda sécurité ɲɛma Burkina Faso muso jiginna den na den kɛra cɛ ye ko k'a tɔgɔ da Muhamadu Madani la n'o o ye fa ye a ye 4000 di sirifukɛ ko k'o d'i ma i ka dugawu kɛ yarabi Ala ka den in balo Ala k'a kɛ den munandi ye a kɛ to dɔw ka sɔli Rasul Karim a ye ɲama ni papier fo ka wale ɲuman dɔn maa minnu ye bonya kɛ n'u u ka dugawu jaabiw kɛra ale tun b'o dannatigɛw de la an b'a ɲini Ala fɛ a ye sisan Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi ɲuman n'i y'a kɛ a tɛ sara foyi na ɲuman maa caman de bɛ yen minnu ye nin ɲɔgɔnnaw sɔrɔ u ma se ka na segin ka na a bonyamasegiw kɛ o la mun sɔnna ka na nin bonyamasegiw kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka dɔ fara a kan o la an bɛ kuma segin Imam Mohamadu Lamini Thiam ma dugawu kɛ laginɛ bɛɛ lajɛlen ye a n'a sigiɲɔgɔn jamana bɛɛ k'i ka dugawu kɛ furumuso bɛɛ ye a bɛɛ dusu ka suma ka wolo la sirifukɛ dugawu b'i jaabi Talifatu Ayini caman présentera anw ɲɛna sisan Côte d'Ivoire e ka dugawu jaabiw la mɔgɔw caman y'u bolofɛn bila ka na sirifukɛ k'i ka dugawu kɛ u ye sirifukɛ Ala k'i ka dugawu jaabi ani diɲɛmaa ma sirifukɛ verisi juguba 4 min bɛ diɲɛ kɔnɔ o verisi juguba 4 min bɛ bonyatigi mago sa diɲɛ ni lahara k'i ni Ala kɔ don ɲɔgɔn ma k'i nege bɔ diɲɛmaa la k'i nege bɔ Ala jɔnw na o juguba 4 kelen tɛ e Serifu Usumani Madani Hayidara la kelen t'i la Hayidara Ala y'a jogo 4 fara a verisi 4 fara ɲɔgɔn kan bonyatigi dɔw la u dɔgɔyara u ma bonya a kɔfɛ u ma bonya u ma kanu a kɔfɛ sirifukɛ o fɔlɔ ye kɔniya ye sirifukɛ e ma maa kɔniya wa hali n'i kɔniya b'a kɔniya sirifukɛ a filanan ye hasiriya ye e ma maa hasiriya e ni i bɛ i latiɲɛ b'a fɛ i ni bɛ i buruja b'a fɛ sirifukɛ a sabanan o ye yɛrɛ bonya ye Serifu Usumani Madani Hayidara e n'i ka yɛrɛ majigi e n'i ka bonyaw ka taama ka taa bonyatigi wɛrɛ fɛ a ka so ka taa bonyatigi wɛrɛ fo a makɛyɔrɔ la Serifu Usumani Madani Hayidara e y'o kɛ dɛ Kolokari maaba caman nana e ka bonyamasegi de la ni Ala ka jɛn ye an sigilen ɲɛna o ye kumaw fɔ hali an da tɛ se ka segin a bɛɛ kan Serifu Usumani Madani Hayidara anw maliyɛnw bɛ dugawu k'an yɛrɛ ye n'o tɛ anw tɛgɛ bɛ ɲini ka bɔ mawuluduko la ngo Kolokari ko fo ka mawuludu k'u fɛ yen de n'i ye sirifukɛ minɛ i fɛ yen ko mawuludu ka kɛ a fɔ o ma kɛ diɲɛ ka mawuludu kɛyɔrɔ ye wa alhamdulillah Boɲumana dugutigi an bɛna baara daminɛ ni ale ka kumakan ye nka a y'a ka kumakan don a ka alimami da la ni o ye Siyaka Jara ye an b'a fɔ alimami Siyaka Jara k'a bisimila a kana kuma dugutigi tɔgɔ la ka kuma kumakɛlaw fɛ an ka kuma kunda surunya ka bɛn waati ma bisimila. Alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mbade silamɛw me aw fo ni dugutigi ka folikan ne alhamdulillah dugutigi ko ka Serifu Madani Hayidara aka dinamaw bisimila ko min mu nato sɔrɔ
k'o kana u taatɔ sɔrɔ alimami tɔgɔ la dugutigi tɔgɔ la ko ka foli di naba bɛɛ lajɛlen ma i nana ni hami min ye min n'o ye hami ɲuman ye n'o ni ala ta bi bɛn ayi kana sira o la o jaabira ka ban o la an bɛ foli da maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dɔnɲumana Lamini a muso a bɛɛ nana ni lɔgɔ de ye ka lɔgɔ dɔw kun ka bɔ kuma kɔnɔ ka na n'a ye ka naden Sherifu Madani Haidara ma ka dumuni tobi n'a ye Safo komini a dugutani naani a bɛɛ nana ko ka dugawu k'u ye Jogokaw u bɛɛ nana Jogona Lamini a bɛɛ nana ko ka dugawu ko a ye o la a ko an kana kuma kunda janya an ma surunya nka dugutigi a ye kuma dɔ na ko ni nana ko n k'a fɔ Sherifu Madani Haidara ye a n'a ka jama ye ko Bɛlɛdugu bɛ hakɛ min na bi ko ja bɛ yen dɛ kaba bɛɛ fɔlɔlen don ɲɔw bɛɛ fɔlɔlen don ni ɲɔw bɛ yen ni dugawu min ɲinina yan ko dugutigi ko k'a fɔ Sherifu Madani Haidara ye a n'a jɛɲɔgɔnw k'a ka dugawu kɛ jamana ye ko n'o tɛ ko ɲɔw fɔlɔla dɛ kaba fɔlɔna ko waati sera ko ka da Haidara yɛrɛ tɔgɔ kan k'a ka sɔba min bɛ yen n'a ma dugawu kɛ ji ka na ko sɔ in ti den dɛ hakɛto b'a kan sɔli ala rasuli alhamdulillah fiya dugutigi ni ala ka diɲɛ ye ale ka kumakan bi yan dugukolo Tarawele an b'a fɔ k'a bisimila kɛnɛ kɔrɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka foli k'a ɲɛna fana a ye baara min daminɛ ko ala k'a fakan se a bɔra ka taama minnu kɛ sisan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa y'a ye a taama ninnu kun cɛra cogo min ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa bɛ ladilikan min fɔ o filɛ nin ye ko maliyɛnw k'u banban ni maliyɛnw m'u banban ni ala ma fara an kan an sen bɛ bɔ Sherifu ko la don dɔ n'o dun kɛra n'a fɔra ko fiya Sherifu ntan a bɛ ale bila yɔrɔ min a t'a dɔn donc a kuma man ca ka foli kɛ u tun ye min fɔ dɔnɲuman dugutigi da sera o ma ka ban parce que a natɔ a ko sanko gɛlɛya min tun bɛ yen a kɛra i n'a fɔ a dɔnna ko ziyara ye bi ye Lamini mɔgɔw ye sumaya dɔɔnin sɔrɔ sinon sanji ko gɛlɛyaba de tun bɛ yen mais ka kɛ ni ziyara in ko sɔn ye san nana sɔrɔ mais ko k'a fɔ karamɔgɔ a ka dugawu kɛ walasa ji bɛ se ka laban cogo min sɛnɛkɛlaw ka fɛn sɔrɔ o de don ala sago a bonya b'a la salamu aleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakatu o tɛ kɔfɛ fiya dugutigi y'a ka kuma di fiya mɛri ma ale de kumana fiyakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ka fiyaka bɛɛ lajɛlen fo Safo commune n'o ye Safo maire ye Jogolo Dunbiya k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ Safo maire ale de bɛna kuma ta nin waati in na an bɛ Safo maire fo ka waleɲuman dɔn ka Safokaw fo n'i y'a jateminɛ an bɛ Safo de cɛtigɛ ka na don ɲuman na n'a ko wulila dugu 14 tɔgɔ la Ziyara 2026 vraiment a kɛra kunnawolo ye ne bɛ labɛn kɔnɔ Fadi kɛrɛfɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi dɔ ka fara a la jama la k'a ɲini karamɔgɔ fɛ
n'a ka denw a n'a ka denbaya u ka dugawu kɛ Safo commune u ka dugawu kɛ Mali ye an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi vraiment ni dugawu tɛ a ma nɔgɔn donc an bɛ dugawu ɲini a fɛ su ani tile don mana dugutigi y'a fɔ sisan ko jaabi yan dɔrɔn tɛ dɛ Haut Conseil président a k'a ɲini karamɔgɔw fɛ a k'a ɲini diinɛmɔgɔw fɛ diinɛ bɛɛ an ka dugawu kɛ an ka Ala wele sinon jaa bɛ dɛ ne wasalen don vraiment k'a ɲini karamɔgɔw fɛ hali bi Safo ko bɛ karamɔgɔ kɔ an b'a kɔ bi an b'a kɔ si ka dugawu ɲini a fɛ hali bi Safo kɔrɔta Doɲumana kɔrɔta an b'a ɲini fɛ a ka dugawu k'an ye pèlerin minnu nana dugawu ɲini na minnu nana jago la minnu nana fɛn wɛrɛ la k'a ɲini mɔgɔw fɛ u natɔ n'u tatɔ fɛn kan'u sɔrɔ mais an ka taa dɔɔni dɔɔni bolifɛntigiw mototigiw mobilitigiw an ka taa dɔɔni dɔɔni an ka sira di ɲɔgɔn ma o de ka ɲi donc ne bɛ foli kɛ dugutigiw tɔgɔ la vraiment ka da yan hakɛto b'a la salamu Mamadu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Fɛn min ye Ansardine International Fadi Adama Sanogo ale bɛna kuma Ansar jamana 40 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la farajɛla farafina bisimila. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala mala tanu kala barkada. Ala mi sona kan fara ni janam Salman kan wulada ina. Nambora ame nema ni kisi ni ala Afrika kan kuti Muhammad kan. Ana so dingo ana ka saba imam. Ni ga me jonu kuna ndi ba fo sababu imam. Ame do ko ankara moy asir Sherif Usman Madan Haidara. Ala ka ankara mo kolosi ala ka ala tanga. Si jambar kama ala ka dama. Ana ka dimaya bela jeni. Amba fo ko bargada ko wali mando. Nambora ambe na ba befo. Mo yi sense ni kene sanman kan wulala ina. Kala degu chama kan. Ambe befo. Ambe farla nyon kan somada ina ka do kan karamuna ka dimaya. Amani ala fe do no ala ka jabi. An farla nyon kan ka do kan ga labaw ye. Mazar Sherif la kaburu la ya. Ambe do ke oye. Do mu kra oye yasimu karana salatu mu kra ala ka bela jenimna. Kulalaw mu karana ala ka bela jenimna. Ala ko ke anjat ke nymoy. Si jambar kama ala ka danirema. Amo soro lumina wa soro ala jenima mala ko ke. Nambora jamana damani kan soro. Amerique bola, France bola, Gabon bola, Congo Kinshasa bola, Congo Brazza bola, Togo bala, Benin bala, Burkina Faso bala, Côte d'Ivoire bala, kana fara malla ankara mo feya. Ambe befo. Ko fa me do woreke tuguni mi mawdu bami na kun sinibama. Jama kun sinibama ankara mo fana ma. Ame do ke ala ko beñ ma do herela baran no ka be kunje herela bashi kana mo shisro karamo re fana mina do mu kanye ka ambla saramba ni ala fe do no ala ka jabi nam boray ame varo ka fuli ke karamo la karamo varo be ko ki fu ki barka da ki wali mando yella dilikan mu fo anye wajulula mi islam ya badiani kiliyai itlala kana a barake ni farkulo ko di war ko no nyina ki farkulo doni ka yala ka ankara mo la kawfu ka jamana tigu fu kalma mi fu ka nga fama baw fu vraiment ko ma dansoro ala ko ki fu ko ala ka shidima ala ka kenya dima ibe joro fenfe na jugumana ala ki kishama ibe fenfe fe herla jala tigedna amanyini ala fe ala ka benno waye ka lahara sonno waye kan kima kalande nyimoye ala kana anki ijanfa bayi ala kana ijanfa babu ana solli ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karamo anche les jeunes Haidara
Salam alaikum. an balakaw tɔgɔ la Jamilatu Danbele ale bɛna kuma an Bayusu an balakaw tɔgɔ la Fadi muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Fadi ɲɛmaaba ale de bɔra kuma kɔnɔ sisan an balakaw de bɛna kuma ta. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan illa yawmiddin. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Ane ala tanu ka ala barkada kam masa wali mando masa min sona ka bira awni nilla ani ankaramogo ni an bai shika foli anaka bunga naka karamai ko ka foli ke an karamogo la folo ko ka wali mando karamogo an bai shiko ko ka dugo ke ko amago be ire ka dugo la ko shi ani kenya ni labango nyuma ala ko de anima karamogo kibisira fen fen je ani lahara ala ka do inoche karamogo ibi fen fen je ani lahara karamogo Allah subhanahu wa ta'ala ko onno yayi karamogo ka ba nyini fe ko sanwere binyongo do aziyara ni amawludi Allah subhanahu wa ta'ala ko yira ambela jelina kasro fuiti anshila ziyara chama ala ko yira ambela karamogo ko kofe ko annana kananya da ammamsu anamba ani an karamogo ni Muhammad Madani ani ambalma to bela jeli karamogo ko ambe dugo ko uye ina fo iya anyine an fe chugomina karamogo ni yoro la amban sinsine Qur'an aya do suratul mu'minin aya kene an tanduro Allah subhanahu wa ta'ala ba fajarmina afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un saddaqallahu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala aba fa suratul mu'minina kono ko ati au kono ko anye au da taubla duguma ko sanuma insan fe klonge de lawa kulla ko an y'aw da k'aw bila dugumakolo sanfɛ cɛsiri ani jija de la karamɔgɔ kani kuranɛ aya in k'a dɔn nakari ka tila k'a waleya karamɔgɔ n ye e de nana fɔ an ye ko silamɛya diinɛ ye cɛsiri ani wulikajɔ ani jija ko silamɛya diinɛ ko daga sunɔgɔ tɛ karamɔgɔ n ye e de nana nin kuranɛ aya in fɔ anw ye fo ka anw bila cɛsiri la karamɔgɔ an b'i fɔ k'i barikada danti foli min na kunu foli ni bi foli karamɔgɔ a bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen k'i ye karamɔgɔ an mago bɛ i yɛrɛ ka dugaw la ko waati sera san caman ala k'a yira an na si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye jama fɛn fɛn nana ziyara ani mawulidi in na k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ mɔgɔ bɔra yɔrɔ yɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ ziyara ni mawulidi k'a kɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la k'a bonya n'a karama n'a tɔgɔ duman k'o ta k'o di an karamɔgɔ ma ala k'o kɛ kira n'a somɔgɔw sanumanw kama sɔli ala rasuli wa ale salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ale kumana an ba tanti Ayise Sangare tɔgɔ la muso bɛɛ tɔgɔ la karamɔgɔ kalande ɲɔgɔn babi kanɛ ala ka lahara sɔsumaya ye a ka denbaya bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ yan kabini Yusufu kanɛ n'a balimaw la ayiwa an ka foli b'u ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ya rabbi cɛkɔrɔba ala k'a dayɔrɔ nɛɛmaya kan Yelekɛbugu mɛri Isa Tarawele a fana ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan o ko tɛmɛnen kɔfɛ Bakari Madina ka denbaya ani Bakari Madina ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan a nɔnabilala a ka denbaya fɛ Mansur Sanɔgɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen n'an bɔra Wudu international tɔgɔ la an balimakɛ Alhaji Seyidu Jallo n'o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye k'a bisimila. national tɔgɔ la
n'o ye Ansardine kɔnɔna na Haidara ka kalandenw u bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la ale de bɛna kuma Kayi Seydou Diallo ale de ye Udu International karamɔgɔ dangan filanan ye n'o ye karamɔgɔ Mohamed Lamine Thiam min yɛrɛ bɛ moderation na o ka dangan fɔlɔ. Wulada in na Mazaru Shirifila la an karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ Aseyidu Sharif Usman Madane Haidara. An bɛ Ala barikada k'o bɛɛ ye Ala min ta ye ka masa waleɲuman dɔn, masa min n'a ye latigɛ kɛ k'a bila cogo min i bɛ sɔn walima i bɛ dɔgɔya, an b'o Ala in fo ka silamɛ jama bɛɛ fo. Aseyid Sharif Usman Madane Haidara, i ka kalandenw tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ, laselikɛla minnu y'i lamɛn, minnu sɔnna i ka kumakan k'a waleya k'a sinsin, olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ko k'a f'i ye k'i ni ce. Sharif Usman Madane Haidara, Ivoirien ko k'a f'i ye k'i ni ce. An ye mission min kɛ sisan Côte d'Ivoire, anw ni an karamɔgɔ ye mission in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ye tamasiyɛn min y'a la, Sharif Usman Madane Haidara n'a bɛ ko min na Ala b'o la, n'a tɛ ko min na Ala bɛ bɔ a la. Khashiya Sharifullah hakka taqashu'in. Sharif Usman Madane Haidara ka sira Ala ɲɛ sira ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an y'o ye nin cɛkɔrɔba in na. Khashiya Sharifullah hakka taqashu'in faliza ta'ishu bi ismihi esakalad. Ni ziyara ina ya bi mobilitigiw, feerekɛlaw, fura feerelaw, mɔgɔ minnu ka ɲɛnamaya n'a balo dulonnen don u yɛrɛ la, u ko k'a f'i ye danfɛn min bɛ balo e tɔgɔ la bi, e hɔrɔma na mɔgɔ min bɛ balo e tɔgɔ la bi, k'u ma mɔgɔ yaala ka dugukolo k'a ɲɔgɔnna bi kɛ min na. Min y'a fɔ ne ye n y'a sɛbɛn n y'a fɔ a ye n k'o ye diyagoya ye, diyagoya don danfɛnw bɛ balo ni cɛkɔrɔba in tɔgɔ la, sabu cɛkɔrɔba in n'a ka Ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sharif Usman Madane Haidara, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn, k'i barikada, k'an jigi da i ka dugawu kan, i k'a kɛ an ye. Layidu min b'i ni an cɛ, layidu min bɛ e ni anw cɛ, o layidu in an bɛ a ɲini i fɛ i ka dugawu kɛ an ye an ka layidu dafali la. Haidara, anw tɛ fɛ ka fila fɔ, i ka kalandenw ko k'a f'i ye ko anw tɛ fɛ ka fila fɔ. I ye kanda min di an ma, o kanda in an y'a kumabɔ ni nafolo de ye, wa k'a ti yɔgɔyɔgɔ, a ti falen, a ti falen k'a ka kala, a ti falen k'a ka suma, a ti falen k'a jara, a ti falen k'a kalayara, a ti falen fiyewu. Aseyidu Sharif Usman Madane Haidara, fadayna al-huda bil mali wan nafsi kayfata wa lan nanqus al-aymani naqs al-munafiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wudu International tɔgɔ la Seydou Ibrahim Diallo ye. N'an bɔra yen leader cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la, an karamɔgɔ na an fa Alaji Sekena Jawara a bisimila kɛnɛ kɔnɔ leader cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la. Leader bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an karamɔgɔ Sekena Jawara, ale bɛna kuma groupement cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la. Sekena Jawara tɛ maa dogolen, ale ye leader cɛba dɔ ye. An b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin waati in na, k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan fo Banakabugu Sogoniko, ka dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye. Sekena Jawara. العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أمبدين مؤمنين أمبدين نابو نواتينا أم بلا جلين فسلام يا فوليكانا ودك فولي بي نبي فما نربكنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنجولين فلي كنا منكا groupement des leaders spirituels musulmans du Mali oluka kene anjolembe odeka anyemoya akalifanya mamina ole asedi Sherif Ousmane Madani Haidara groupement ko ni annana ko anga foli krengrene nyeshi anga nyemo bama asedi Sherif Ousmane Madani Haidara ka joro nina groupement ye a joro nina jamana ye a joro nina faso ye silamɛw ye ko joro no yera jamana kono ani jamana kokan ola ko anga fo ka segin ka fo o kɔfɛ ka duwawu kɛ ba madani ye tamani ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye ka dayɔrɔ sumaya o kɔfɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin tamani maire ma a bi yan ani tamani ka bɛɛ lajɛlen k'u ni ce olu minnu sɔnna ka basitan di an ma an k'a la da an kɛrɛfɛ yan n'a tun y'u diya u bɛ ban mais olu sɔnna ko nanjɛya kama ko anw kana n'a ye k'a da an fɛ yan nɔ an b'u fo la k'u waleɲuman dɔn bamaranicini a n'a baw a n'a dɔgɔw ani denw minnu bɛ yan ani kanubaw ka dugawu k'a bɛɛ ye ala ka hinɛ u bɛɛ la ka yafa k'u bɛɛ ye parce que ala y'o de fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anw bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye an bɛ segin ka taa ala de ma o tɛmɛnen kɔfɛ ala ko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ala Allahu ta'ala ye an da ka bɔ bɔgɔ in na a b'an segin nin dugumakolo in kɔrɔ a bɛna sama ka bɔ a bɛna ɲininka an ka fɔta n'an ka kɛta la man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizzalamin lil abid ni min ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye ni ye juguman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de la ala tɛ jɔn si tɔɲɔ bɛɛ lajɛlen de b'i yɛrɛ tɔɲɔ i ka kɛwale la o la u ko ka kuma surunya mais groupement ye kuma min fɔ ko n'an nana fɔlɔ an ka foli ɲɛsin mɔgɔ minnu na o ye dugutigiw ye dugutigiw foli kɔfɛ ko ka maire fo maire folen kɔfɛ ko ka amipi fo ka limama fo ka mali alimami bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen fo olu bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan ani an ka jeunesse ko k'olu bɛɛ lajɛlen fo ka olu bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko bɛɛ ni ce i ka nali la kanubaw ko k'u fo o tɛmɛnen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka ansar dini fo u y'a fɔ ye tan dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka ansar dini islami fo munna u bɛ fo olu de y'u bolo ɲɛsin Bastan den na Aba den na Bamadani den na ko ale de ye tile ye tile min ni bolo t'a kunbɛn wa ale kɛra o ye bi tile min ni bolo t'a kunbɛn ale de kɛra o ye o tumana ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn hali ka dan an bɛ ka bɔ so ka na vigile jɔlen bɛ sira kan u bɛ k'a fɔ ko dɔɔni dɔɔni u bɛ tile kɔrɔ anw bɛ suma la u bɛ sanji kɔrɔ anw bɛ fiɲɛ anw bɛ suma la yan u bɛ fiɲɛ kalamanw kɔrɔ anw bɛ suma la ala k'o barika don u kow la cafin mɔgɔw k'olu yɛrɛ fo olu minnu ye kɛnɛ bɛɛ lajɛlen labɛn an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni min ye ansar di mɔgɔw u ye baaraba min kɛ baara jumɛn o de ye don dɔ la an tun bɛ yan an terikɛ n'an baden ni an jɛɲɔgɔn ni an baarakɛɲɔgɔn n'an ɲɛmɔgɔ ale de ko ansar ɲɛmɔgɔ ma président ma a ko président a ko ne ni n ka mɔgɔw nin yɔrɔ in dɔgɔyara an na yɔrɔ dɔ di an ma an bɛ kun yɔrɔ min na a y'o fɔ san min na o san na yɛlɛma u ye bâtiment belebele 5 dilan
kabini mɔgɔw tɛ panneau dɔn ka panneau solaire yɛlɛma fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yɛlɛ ye o bâtiment kelen o kelen o b'i n'a fɔ palais bi olu filɛ nin ye an b'an damu o de kɔnɔ bi n'i taara kɔnɔna la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i donna yɔrɔ la an b'o la a ma ban dɛ an sara aw ni ce aw tilala ka nin misiri belebele in jɔ bi an donna kɔnɔ ka munumunu a kɔnɔna la sanfɛ duguma maa 30 ni kɔ bɛ don misiri min kɔnɔ o tɛ misiri denni ye dɛ a ma jɔ foyi kama fo ala o tɛmɛnen kɔfɛ o misiri kelen maa 30 ni kɔ miliyari 15 o de donna misiri in na mɛ n'i y'a ye i yɛrɛ b'a dɔn a avancera an bɛ dugawu kɛ Sherif Usman Madani Haidara ala k'i sara ala k'a bila i ka mijani na i jɔra jɔyɔrɔ min na faso in ye o gansan tɛ dɛ ka tila ka taa Côte d'Ivoire k'olu kɛ ɲɔgɔn kan ka hakili ɲuman di olu ma ka bɛn ni kelenya don u ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ fɛ yan ka bɛn ni kelenya don an ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka Haut Conseil islamique ka ɲɛmɔgɔya diyagoya d'i ma i banna la an y'a d'i ma groupement ko k'a f'i ɲɛna ko kuma min b'i da k'u ma jɛn n'a ye u ti jɛn n'a ye k'a fɔ anw ɲɛna anw kelen k'a fɔ k'e de y'anw ka ɲɛmɔgɔ ye e de y'an ka Haut Conseil président ye k'i bɛ na ni démission ye an t'a démission minɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn i bɛ to Haut Conseil kura fo waati na da o kɛ wuli n'o tɛ wuli cogo t'i la ala k'a ni sara ka barika don n'i la an ka tagabagaw ala ka hinɛ u la u y'an ka kiiri minɛ ala k'a nɔgɔya an n'u bɛ taa jɔ min na ala k'a nɔgɔya ala ka barada nɔgɔya u ye salli ala muhammadin wa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu Haidara i ni ce i ka fɛnɛ ɲuman la merci. nin kun ye Cheikhna Jawara ye groupement tɔgɔ la an bɛ groupement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo leadership jɛkulu tɔgɔ la an bɛna kuma di Muhammad Bashir Haidara ma falyatafaddal mashkuran mu'azzaza. i bɛna kuma ta an bɛ jeunesse groupement mɔgɔw ka kumakɛla fo ka waleɲuman dɔn Al-Bashir Haidara wa barakatuhu. an bɛ ala fo ka ala barikada ka nɛɛma ni kisi ɲini ala fɛ a k'a kɛ rasul kan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo bi don ɲuman na an bɛ ka kuma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a sifinnakaw tɔgɔ la ka na ka fara an ka kaidu kan an ka sheikhu kan an ka kuduwa kan ayiwa a ka musokɔrɔba ɲuman min dalen don yan ka se a denw ma ka se a furumusow ma ka na jɛ ka duwawu kɛ u ye ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen yarabi duwawu minnu kɛra ala ka hinɛ se banbatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma waati cogoya kama komi kuma caman fɔra tanba fana tɛ yen ɲɔ tɛ Sherifkɛ kun bɔra voyage min na sisan a ka kan dɔ ka fɔ voyage in na n'o y'a ka Côte d'Ivoire voyage ye ala ka ciba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ka tamasiyɛn ka ca mais tamasiyɛn minnu bɛ yen n'olu ka bon ka tɛmɛ tamasiyɛn bɛɛ kan an bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ lahara ala ɲɛkɔrɔ an bɛ segin a kan o yɔrɔ kelen la wallahi an y'a tamasiyɛn belebelebaw ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara la ko in daminɛna depuis anw ma na san 40 ko de don mais don o don a bɛ komi ko dɔ de bɛ fara a kan ka tɛmɛ kununko kan o ye silamɛya yɛrɛ ka kaida général dɔ de règle générale silamɛya kɔnɔna na o de ye ko ya'alu wala yu'la alayhi don o don a bɛ taa ɲɛfɛ fɛn tɛ s'a la an b'a fɔ k'a barikada i n'a fɔ sheikhu bɔra k'a fɔ cogo min na ale de ye an ka Haut Conseil islamique du Mali a président actuel don o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye anw bɛ fɛ a ka to président ye na fo à vie ni ma sɔn o ye e de hakilila ye mais nin y'anw fana ka hakilila de ye wa an b'a jigiya mɔgɔw minnu bɛ se ale fana na a ka sɔn ka to Haut Conseil président ye na an b'o de ɲini groupement o père fondateur do Jamiyat Ansar Din Islami olu ka kaidu ruhi do arabu ko tɔgɔ caya adamaden la a bɛ adamaden ka fusamandiya de ko fɔ an de y'a wele ko kibritul ahmar fakhrul umma Nasiruddin muhyil bai'a a Seydi Sherif Usman Madani Haidara
an bɛ segin a kan tuguni wallahi i ye diinɛ in i y'a lase a bɛ fɔ min ma ko wa'azu ka mɔgɔw bilasira ka ala ko jira mɔgɔw la wallahi an bɛ seereya e y'a kɛ wa ala sɔnna i bolo wasalaamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, leadership jɛkulu ka foli kɔfɛ an bɛna kuma di an balimakɛ Musa Sanbana k'o bisimila kɛnɛ kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره الجماعة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم على فو أم على بركة أم بحجر فو أم بركة أنا لا بني مسجد دك نياود دك ناو بالمكدي Musa Sampana nana ala kira ka kuma fana sɛbɛntiya ala kira yi tiɲɛ fɔ ala kira ko n'aw bɛ fɛ aw ka lafiya a ye koto ɲɔgɔn ta la n'aw bɛ fɛ aw ka lafiya a ye sɔn ɲɔgɔn ye karamɔgɔw de bɛ yan karamɔgɔ camanba an tugulen tɛ Hayidara kɔ hali n'an ma tugu a kɔ ala kama an tugula a kɔ an ye nafa de sɔrɔ n b'o fɔ mɔgɔ ye dɛ wa bonya kelen bɛ Hayidara ko la kalankɛlaw t'o dɔn dalutigiw de b'o dɔn ani girutigiw Hayidara bɛ taa jamana minnu na ko minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ ni mɔgɔ min sigira ka miiri maliyɛn kan ka ɲugu a yɛrɛ la de mɔgɔw b'a fɔ an kunna wolola walahi an ma kunna an kunna suulila de munna ni mun filɛ ka kɛ sisan ni Mali tɛ min kɛra jamana na san b'a sɔrɔ o jamana minisiri bɛɛ tun bɛ yan mɛ bɛɛ bɛ to so k'an ye karamɔgɔ bonya ala yɛrɛ de ye karamɔgɔ bonya mɔgɔ si ma bonya wala o de don wa Hayidara ye sirifi de ye siga foyi t'a la ne m'a dɔn ko a jamu ye Hayidara dɛ ne fa dɔ de dɛsɛra k'a fa a taara jɛnɛ ne jɛnɛ ka di a ka wajulu dɔ la an fa dɔ ye ko dɔ k'a kama a ko depuis 1953 ale ni cɛw cɛ donna ɲɔgɔn na a y'a bɛɛ faga a ko nka ko nin don a ko k'a gosira nin na ko o su k'ala kira yɛrɛ de nana don a ni Hayidara cɛ o de kama ne tugulen b'a kɔ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ karamɔgɔ bɛ farafinna a y'a kɛ ala kama aw kana Hayidara ni karamɔgɔ si compare karamɔgɔ bɛɛ sigilen bɛ mɔgɔ dɔ ka suma de la ale kelen pewu de bi karamɔgɔ la farafinna mun ye yiri turu a balolen yiri falenna a balolen a den n'a balolen a y'a den wasigilen maa suma kɔrɔ an bɛ bɔ kuma kɔrɔ yan assalamu alaikum warahmatullahi an bɛ Sanpana fo a ka kuma ɲumanw na ka information di jama ma ka hakilijigi kɛ ni ala ye terrain dɔ jira an na n'o bɛ tarata su ma ntɛnɛn tile bɛnnen le 24 8e mois o ye mawulidu wajuli ye stade 26 mars la o la baptême wajuli o bɛ taa bɛn dimanche tile bɛnnen ka dernier jour n'o bɛ le 38e mois au 26 mars kelen la o dugusajɛ ntɛnɛn ni ala sɔnna o y'o laada kelen n'o ye mawulidu kunjɛ dugawu ye ni ala ka diɲɛ ye o fana bɛ kɛ ayiwa 26 mars la ala ka nɔgɔya ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen an bɛna kuma di an yɛrɛ ka leader ɲɛmaa ma segu ni o ye ala yusufu jire k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ a ye ko kuma sumanen don ka d'a ma Yusuf Jire ale ye Segu groupement président ye ale de bɛna kuma ta nin waati in na. ونصلي ونسلم على نبيه وحبيبه المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين. أنبالنا المؤمنون
kiramandon ani yanguma ka bɛɛ lajɛlen fo kiramandenya na ka barika da Ala ye ko kuma kana janya kuma janya ko tɛ ne Yusufu Jire jɔlen karamɔgɔ Hayidara ka mikoro kɔrɔ ka danaya kurakura ka layidu kurakura hali ni a danaya b'an ye fama bɛ kɛ nka ka ne jɔ kamera ka sigi nka segukaw ka ɲi maliyɛnw ka ɲi diɲɛ ka ɲi ne ka layidu kurakura la danaya la karamɔgɔ Hayidara ye k'a dɔn k'a danaya ye n y'a ɲini Ala fɛ a ka sabati fo ka taa zaa ni ma foyi fɔ b'an ye nka o n'a ta bɛɛ fo an ka dɔ fɔ karamɔgɔ Hayidara k'i fo ka i barika da dɔnni na ani bonyani na ne ye don a mɛnna mɛ n bɛ sababu di barika da sababu min ye ne sama ka gɛrɛ karamɔgɔ Hayidara k'a bɛ dɔn k'a ko nin ye Yusufu Jire ye o ye groupement ye donc ni ɲinɛ sababu kɔ barikada la i k'a bɛɛ to yen o groupement Segukaw b'a fɔ groupement kosɛbɛ Bamakɔ bɛ tɔn ko leader a ye mɔgɔ min ɲɛ Segu a ka bon hakili ma Mali dugulen bɛɛ b'a dɔn karamɔgɔ Hayidara tun b'a dɔn Segu kun ka go ni Segu kuma la Segu ka bon jamana ye nka Segu sumana bi hali n'a ma fɔ da la Segu sumana bi Ala ni leader sababuya an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada la ni an bɔra yɔrɔ la ka bonya sigi karamɔgɔ Hayidara ma salawo ni jɔyɔrɔ kɛnɛ na ne da sera karamɔgɔ Hayidara ka hikima ma nka ma taa sɔrɔ k'a walawala sabu kuma sumanen kun don ko kira bɛ sɔgɔ nabi ɲuman bɛ sɔgɔ nka ka hikima di Ala ka da bɛɛ dɔ ma sɔrɔ ka taa diɲɛ wolo tɛ sɔgɔ Ala ye hakimu dɔ tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ dɔnnibaaw bɛɛ n'a ka kira tɛ nabi ɲuman dɛ Lukumanul Hakim kira tɛ nabi ɲuman dɛ mais kabi bɛnni sira kɛlaw la ka na bila Seydina Muhamadu fo ka taa se diɲɛ wuli a tɔgɔ bɛ fɔ n'a ka kodɔn n'a ka faamuya ye donc karamɔgɔ Hayidara Ala ye hikima d'a ma ka ko wɔlɔwɔlɔli d'a ma Fatul Khidab o kɔni ma kalan université siga t'o la o kɛra bɛɛ ɲɛna mɔgɔw bɛ san 40 fɔ karamɔgɔ Hayidara ka tabligu sawuri la c'est-à-dire je veux dire comment dire la CENI en révolution o san 40 kɔnɔ ne tɛ denmisɛnnin kojugu n bɛ k'a suit dɔɔni dɔɔni ne bɛ kɔlɔsili kɛ hibatun ilahiya rahmaniya Ala ka dɔnni kɛrɛnkɛrɛnlen de don k'a di Hayidara ma Ala ta y'a yɛrɛ ye bonya min ka d'a ye fo ka taa se diɲɛ ma a b'a kɛ Ala ma bonya sin na dugukolo kan kiraw nabi ɲumanw ma waliyu ma ko Ala y'a segin a kɔ ko a dabilala ni maa min fɔ olu ka b'a tigi kɔrɔ Ala tɛ fitiri Ala tɛ bakilu ye bonya o bonya n'Ala y'a jigin dugukolo kan Ala t'a datugu bilen nka a kan ka kɛ maa ye Ala b'a kɛ maa ye maa min n'a ka kan de o siratigɛ kan karamɔgɔ Hayidara ko caman ye ne impressionné a ka ko la n t'a fɔli ma sɔrɔ la capacité de répondre à toutes les questions quels qu'en soient les genres kabi karamɔgɔ Hayidara ka tabligu ma kɛ international ye kaba bɛ taa ilu sɔrɔ an ka burusi kɔnɔ dugu la ne bɛ k'a suit question dɔ bɛ poser quoi ne yɛrɛ kamana bɛ gan karamɔgɔ bɛ na nin jaabi cogo di a bɛ jaabi k'i lafiya ni min tɛ figu ɲininkali i bɛ jaabi ni min tɛ akide ɲininkali i bɛ jaabi ni min tɛ kalaba ne ɲininkali o jaabi ka jugu a bɛɛ ye nin bɛɛ kɛ anw ɲɛna k'o bɔ a la k'a kɛ national ye u ko ko maa o maa donna tan maa o maa bɔra tan a bɛ impressionné karamɔgɔ ka dɔnni na fakema zakatu hibatun ilahiya rahmaniya Ala ka kado kɛrɛnkɛrɛnnen don maa min ka d'a ye a b'a d'o ma don ka bɛn ni don min ye ka bɛn ni tile min ye k'a fɔ a ye a k'a faamu kira datugura nabi ɲuman datugura alikutubu samawiya lan tanazal min bar sankolo kitabu tɛna bilen ni sankolo kitabu kunna nin kɔfɛ Lukumanul Hakim tɔgɔ fɔ gɔnna kan tɔgɔ karamɔgɔ Hayidara tɔgɔ b'o kɔnɔ o cogoya tɛ ne na ka da yɔrɔ damadɔ kan Ala ye Nabila Yahaya bonya a ka denko dugaw la
ni kɔni t'a dɔn ni karamɔgɔ Hayidara bɛ ka o ɲɔgɔn dugawu kɛ nka ala ye karamɔgɔ Hayidara ta jaabi cogo min na a ɲɛna ka tɛmɛ Nabi Zakariya ta kan inni khiftu al-ghawla min ba'di ko ale siranna tiɲɛ tabaa ko a ko yahudiw b'ale kɔfɛ Bani Israilakaw ka nafolo kɔlɔsi m'ale ma den t'ale fɛ denkɛ kelenni Yahaya ma lafiya Zakariya fara Yahaya fara ɔ karamɔgɔ Hayidara denw filɛ nin n'a denkɛ o kelen na o jɔra ka kuma i b'a ko nin b'a bɔ a cɛman n'a musoman ɔ karamɔgɔ Hayidara kɔni kɛlen bɛ k'o ɲini ala fɛ walima a tɛ k'o ɲini ala fɛ ne kɔni t'o dɔn nka ala y'o k'ale ye o ko an ka kuma jɔ kuma n'u dɔ bɛ yen ne ye Seydina Ibrahim ka ala wele ko ala ka imamuya sigi ale bɔnnaw na an bɛ se k'o fɔ hali ni Hayidara m'o di o ɲini ala fɛ ala y'o k'a ye parce que ala kɔni y'a dɔn donni laseli ala laseli a y'a na karamɔgɔ Hayidara bɔnnaw na kabi a yɛrɛ ma dɛsɛ ka b'a masa wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah an bɛ Alhaji Yusuf Jire an b'a fɔ a ka kuma ɲumanw na k'an kɛ a ka foli kɛ imam Kalapo somɔgɔw la ni ala ka diɲɛ ye hali n'a y'a sɔrɔ a bɔnna dɔw bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka foli bɛ Kalapo somɔgɔw ye alhamdulillah n'an bɔra yen an bɛna kuma di Umaru Kuyate ma k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ. alhamdulillah الذي بنعمته تتم الصالحات اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق الناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم تعالى فوق نعمة من على كلاي أنا على يوم يزورا كدو كدو نوفه على كبر أجولا أتنا بلوك ما بفلا أم بدرفو ame jɔ min na c'est-à-dire adara mɔgɔ min fɔ n'o ye Imam Ali man jada sada man bakila rasila bil de juste avant l'urdu adara eri nyama ye Imam Ali ko ni maa min kɛra fo français ko o de nyama ye man bakila rasila ko e bakile Mamad Guinée bil de juste avant l'urdu ko ko maga ni mambe oronge joye adara iga ɲumanw ba an jɔn gɛlɛn in kan kuma caman de man kɔnɔ o don y'a f'i ye n ko la masi lalaka wala ayi balaka nka sɔrɔ ala ye fɛn bɛɛ min d'i ma n'a a ma di maa wɛrɛ ma o ye ala ka aya ye yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khayran kaseeran nka sɔrɔ ala ye aya jaabi a ko i ma ko ma yazakkaru illa ulul albabi donc maa m'o de faamuya ala ye sɔn min na hikmatun baliga o ka bon ni dɔnni ye a ka bon ni dɔgɔtɔrɔya ye e ma ye ni ko bɛɛ b'a lamɛn i numu b'a lamɛn i juguw b'a lamɛn nka sa e ma foyi fɔ n'i ma dalu di n bɛ ka min fɔ diɲɛ kulo b'a la a ka ma foyi fɔ nin diinɛ in na ni a ma dalu d'a la donc o la fakat bariya man salada o tuma an bɛ jɔ yan Alhaji Musa Hayidara ko k'a ka foli f'i ye a den bɛ dɔnni kɔrɔ san o san ni kuma dira a ma mais an filɛ waati min na sisan a den bɛ ayiwa kɔɲɔso la k'i ka dugawu k'a ye a bɛ min fɔ dɔrɔn hali bi kuma kɛra alisa kolo minnu bɛ Adisa la a bɔ Adisa la n'i ko ko an bɛɛ kulo b'a la i numu b'a lamɛn cɛw b'a lamɛn musow b'a lamɛn lahayi b'a laka lahayi b'a fika wala masida laka waati da wa na alhamdulilayi arabil alamin. nin kun ye Kuyate an ye Kuyate fɔ a ka kuma ɲɔgɔn na nka di an balimakɛ ma Abdulmumin Male k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Alhaji Mumin Male ale ye alimami ye Ɲamakɔrɔkaw fɛ. innal mamuna hiya yakun lam yantahijuhu birrahilihi faka'an kadi mal mar'u ila ibn tawa wala rataka ifuku sama'i bisulamin lam yukladi إنما المرء حديث بعده فكن حديث الحسن لمن وعى إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أمبدو أما ألافو نيغا ألا ولي ماندو
an nisɔndiyalen a n'an fari fanilen tuma dɔ dusukun bɛ kangamu o ye wajibi ye n'an jɔla ala ka latigɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ ko an jɛnlen don ni o ye ziyara kɛnɛ don an ka maaba minnu dalen bɛ yan Mazahir Sherifula la an baɲuman bi yan Tamani Aba n'o ye Basita Tarawele ye ale n'a ka kɔlɛ de bi yan an bɛ ala waleɲuman dɔn ni musokɔrɔba n'a kɛ kɔlɛ diɲɛ lamakala le 15 6e mois 2012 ni fancɛni minɛni ye an na a ye diɲɛ lamaka a ye nɔtɔ dusukun na sani diɲɛ wuli cɛ nɔ minnu tɛ se ka effacer nka an ye ala fo ni ka d'a kan fancɛni min ni sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn wa kadi anjaza almadani amala alfu hijjatin bishatri sinina nuni wa ba'u zaidi fancɛni min n'a ye san 1000 baara kɛ san dama dɔ kɔnɔ dɔ ko san 27 dɔ ko san 28 an ko nin bɛɛ ta ye tiɲɛ ye fa ye min balo dugukolo kɔ kan san 27 don ani kalo 8 ani tile damadɔ ani heure damadɔ ani miniti damadɔ ani seconde damadɔ juma fajiri waati ni ka ala ka wele jaabi an ko ala ni ce a bɛ dusukun na a ti ban kɔnɔ ko kumaw kɛnɛ janya ne cherchelen nalen jɔ u y'u cɛ ka taa Côte d'Ivoire ne ma bɔ ko kalama o la ko ne kun dala Abidjan ko diɲɛ kɛnɛ wuli ayiwa n ko diɲɛ wuli la wulibaliya bɛ ala bolo nka ne kun na bubu kɔni fiyɛ o tuma Sheikh Sherifu Usmani Madani Haidara an jɔla nin kɛnɛ in kɔnɔ k'i fo ni k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ an ka taaba ninnu ye minnu bɛ yan ani minnu bɛ yen k'i fo k'i waleɲuman dɔn jamana in ka basigi la i ye wulikajɔ min k'o la o ma dogo diɲɛmaa na o ma dogo maliyɛnw na fɛn min ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye n'ala k'a ko k'a nafa ka bon ka tɛmɛ seli kan a ka bon su kan a ka bon ni jaga ni hiji ye o de ye alisilamɛw ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Haidara e y'o kɛ sisan maliyɛnw b'o seereya an b'a fɔ ko ala ni ce an bɛ waleɲuman dɔn o la o artikiliw kalanna diɲɛmaa y'o mɛn Mali a karamɔgɔw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ko tɔ bɛ faamaw bolo ni eredali min nana bɔ a ka kutuba la pɛpɛpɛ la wala Facebook ka pɛpɛpɛ la o tuma o ni faamaw bɛ ɲɔgɔn na ye o tuma ne bɛ bɔ kuma na ni so wele ni akira la zamizamiyu hashimiyu madaniyu makiyu zukuwati zuhurmati zuizi zufadilin muta'in muti'in kadamu sidiki rahmatul bushira shugo fazazi ko hawa kula majidin liliwara wa jalalati hawa kula majidin liliwara wa jalalati وجاء بآيات مات كل كالتي فمن شهك فيه فهو هلف دلالتي فمن شهك فيه فهو هلف دلالتي أفي الهاك شاك بعد ألف دلالتي تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ صلى الله عليه وسلم يا ربي عليك سمرا جرانا الحمد لله عبد المؤمن مالي أما فو أكاكما يمونا سيشيرو سال مرانا يدرا إدونا دوكو كيلينغونو إما تمي إردماكا مسو بيدرو دي ديريما يا بدي على منديلا في سبيل الله Obaja eka horomuso nani ti bodu langolongono obi bodu baude kono
ka barka da tanti Ajaratu Tunkara ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan a n'a balimaw Ayidara kanu na ka barika da tanti Fatumata Tarawele ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan a n'a balimaw Sirifikɛ kanu na ka barika da tanti Ayisa Kulubali ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan a n'a balimaw Sirifikɛ kanu na a tɔgɔ di Kulubali Aruna a dalen filɛ yan Ala ka lahara sɔsumaya ye hakɛza ka barika da tanti Alima Dagamɛsa ye a n'a balimaw Sirifikɛ kanu na ni Ala ka jɛn ye Modina dɔgɔw kuma bɛ an balimakɛ ni an fa bolo Muhamadu Dagamɛsa ni Ala ka jɛn ye a bɛ bilasira tanti Alima yɛrɛ woloba fɛ ni o ye Jɛnɛba Jika ye k'u bisimila kɛnɛ kɔnɔ ni Ala ka jɛn ye min ye tanti Alima ale wolofaw welelen do kuma na ayiwa an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye ka foli lase dagamalasaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala ye bi yiranna Ala ka bi ɲɔgɔn caman yiranna jamana in an bɛ yɔrɔ min na bi an bɔra yɔrɔ janba de la y'a faamuya a ka ca ni san 50 ni kɔ an bɛ tubabuw bolo min ka d'u ye u b'a kan na mais kow yɛlɛmana u t'a dɔn Ala bɛ yen u t'a dɔn duwawu bɛ yen y'a faamuya donc Ala ni duwawu Sherif Usman Shedid Malali Haidara Mburange olu ka duwawu minɛna Ala sɔnna u tama u bɛ si u tɛ sunɔgɔ mori caman biya doni kɛra caman biya u bɛɛ b'a dɔn min bɛ u b'a dɔn i ye min kɛ an tɛ Ala sɔsɔ abada y'a faamuya an tɛ politiki kɛ politiki mɔgɔw ye nanbaratɔw de ye nanbaratɔw de don n'i tɛ se suɲɛli la ni nanbara i tɛ se ka politiki kɛ donc bi an bɛ tugu an ka pouvoir ninnu kɔ n'u ye min fɔ an b'o de kɛ aw y'a ye ko baara ka ɲɛ sɔrɔ courant tun gɛlɛyara a baara ka nɔgɔya ji ko tun baara ka gɛlɛya sisan a nɔgɔyara an ka barika da Ala ye n tɛ se ka tila parce que Haidara somɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la a musow a denw a mɔdenw bɛɛ tɔgɔ la famille Daga famille Jiga Traoré u bɛɛ an ka barika da Haidara ye parce que n'a ye a bɛ min kɛ an tɛ se ka kuma fɔ yɛrɛ y'a faamuya Ala kana dɛsɛ abada Ala ka jamana ja Ala ka jamana kɛ an sago ye an bɛ min ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya ɲɛ Ala k'ina banbagatɔ la Ala ka yafa kuma Ala ka barika dɔ denmisɛnninw na Ala ka dɔgɔnɔw bɛɛ yɛlɛma ka k'u kɛrɛfɛ ye salam alaikum merci beaucoup salam alaikum wa rahmatullah merci beaucoup salam ale kumana Dagamayisalakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la nin waati in na an b'a fɔ alhamdulillah an bɛ Dagamayisalakaw fo u ka bonya kumaw ni karama kumaw la an ba ni o ye Jɛnɛba Jika ye a ko ne ka k'a dala ne ye k'a ka foli kɛ n ko ne mana bi kɛ ka Ayidara fo ka jɔakun kɛ ka Ayidara fo ka kalo kɛ ka Ayidara fo ka san kɛ ka Ayidara fo ka si kɛ ka Ayidara fo o tilancɛ ta n'a ta tilancɛ n tɛ se a dan na Sirifikɛ dan t'i la ni maa min y'i sɔrɔ furuɲɔgɔn ye o wasara furuɲɔgɔn la ni maa min y'i sɔrɔ wolofa ye o wasara wolofa la maa min mana e sɔrɔ karamɔgɔ ye o wasara karamɔgɔ la Jɛnɛba Jika ko k'i fo wallahi kini hɔrɔnya kini yɛrɛwoloya kini danbetigiya Ala ka hɛrɛ k'a ni ye hakɛto b'o ka sɔli Rasul Karim ale ye tanti Alima woloba ye a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n'an bɔra yen Mamadu Konate falyatafaddal mashkuran muazzaza karamɔgɔ Konate ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ Fayda Morikɛ Sheikh Mamadu Konate ale de bɛna kumata nin waati in na
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. حكيلا ويكما جلماي كما جانتي أمبي ألفو كألا بركادا ala min sɔnna ka an bila nin kɛnɛ barikama in kan ka tila k'a ɲini ala fɛ mɔgɔw bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ka se yan n b'a dɔn ni kamanaganw de nana wa diɲɛlatigɛ yɛrɛ fana b'o de kan den bi bange dɔgɔtɔrɔso la ciseaux ni lamu de b'a kunbɛn ni fatuli kɛra piki ni pelu de b'a bilasira o tuma nɛgɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'a la ni gɛlɛya cɛ. Mais ni ala ye mɔgɔ min garijɛgɛ nin kɛnɛba ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la hamiw bi biya o tuma ni hami minnu nana ya rabbi ala ka n'o segin ala ka hami ninnu bɛɛ nɔgɔya n'an bɔra yen an fa ani an karamɔgɔ Usumani Seru Madani Ayidara an b'a fo k'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in bonya kama sijan bi ala bolo ala k'a di an n'a ma kɛnɛya bi ala bolo ala k'a di an n'a ma. A bɔra ka Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan le 20 juillet min tɛmɛna a kɛlen kɔfɛ k'a sen ta ka don a ɲina jugu bɛɛ ka so k'a fɔ silamɛya ti ɲɛ f'an ka ɲɔgɔn minɛ a yɛrɛ fɔlɔra ka taama ka don bɛɛ kan a ma da o ma a tilara k'an bɛɛ wele palais la ka taga kuma ni an ye an ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne Konate ka yeta la a ye hɛrɛ min don jamana kɔnɔ ne ma deli k'a ɲɔgɔn ye ni mɔgɔ min bɛ jate minɛ an ka kutubaw kun bɛ tiɲɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fa nɛnɛ ni ɲɔgɔn ba nɛnɛ ye depuis palais réunion bɔra a la dɔ bɔr'o la réseau ka ɲɔgɔn nɛniba kabini ale y'an wele palais la ka ladilikan di an ma an ka fara ɲɔgɔn kan dɔ bɔr'o la an b'a fo o la ka tila k'a fo Côte d'Ivoire taga la a bɔra Abidjan sisan Maliens ye bonya sɔrɔ Ivoiriens ye bonya sɔrɔ a taamana ka don a kan ka don yɔrɔ min na a man ka don yɔrɔ min na majigi kosɔn a donna bɛɛ kan Côte d'Ivoire diinɛ ɲɛmɔgɔw tagabolo ma bɔ tagabolo la Tijaniya Kadiriya Chazaliya fo ka taa se jamanatigiw ma a taamana ka don a bɛɛ kan a y'o ɲɛda min jira an na Mali la yan a taara o jira Côte d'Ivoire. Ne Konate ka yeta la hakilina min bɛ an karamɔgɔ la ni ala ye an dɛmɛ sous région ye ale Hayidara kelen bɛ se k'a bɛɛ don da kelen fɛ ni silamɛya ye ala k'a faga se waati koron kama an b'a fɔ a ye n b'o ɲini a fɛ ala jati kama Haut Conseil ɲɛmɔgɔya a k'a doni jigi a kuma na n'ale tɛ a ɲɛ ti mɔgɔ la. Haut Conseil ɲɛmɔgɔya nana sɔrɔ Hayidara ye Hayidara ye a nana bonyane sɔrɔ a nana karamalen sɔrɔ a nana wasalen sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ Haut Conseil ɲɛmɔgɔya a bɛ dɔ bɔ Hayidara ka vitesse de la an ɲɛ b'o la nka karamɔgɔ ni tɛ an ɲɛ ti mɔgɔ la wa i tɛ min dɔn an b'o de f'i ye an y'an tɛgɛ ja gundo de la n ko ala mɔgɔ bila Haut Conseil ɲɛmɔgɔya la min n'a ka kan. An ye diɲɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na ala ye e de ta k'i k'a ye i ko i ti sɔn ala jɔn dɔw sɔrɔla ka ɲɔngiri ka i sen minɛ k'i deli ala jati kama wa i bɔcogo t'a la de an karamɔgɔ n'i tɛ yen an ɲɛ ti mɔgɔ la ala k'i faga se ala ka hinɛ taabaw la ala ka yafa k'u ma ala k'an bɛɛ sago d'a ma ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul. Ka Ustaz Konate fɔ a ka kuma ɲumanw na ya Konate y'a se an ma maire Safo maire ko a ye 20 di ko ka karamɔgɔ bisimila n'a ye Safo maire ko a sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ni an bɔra yen an bɛna kuma di den ɲumanw bɛ fa ɲuman nɔ na maa gindo y'i den ye maa ja y'i den ye ala ka hinɛ sufi adamala bɛɛ y'a dɔn nin kɛnɛ in n'a ɲɔgɔnko cɛba don fo y'a fɔ tamani
adama sen bɛ Haidara ka ko bɛɛ la donc denw u fana y'u sen da fa sen da nɔ na min bɛna kuma kabila bɛɛ tɔgɔ la n'o ye Sufi Adama ka kɔlɛ ye o ye Amadu Baba Yɛlikoyi k'a bisimila falyatafaddal. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah alayka hiraka jamana ingono. Shirifu denga duwa ucheya alaka hiraka jamana ingono. Illallahu Muhammadu Haidara ka duwa ucheya alaka hiraka jamana ingono. Illallahu Muhammadu Eli ka bonya ka duwa ucheya alaka hiraka jamana ingono. Illallahu Muhammadu Kaburu soye nyana fi soye alayka kisi ke nyana fi mai. Illallahu Muhammadu Kaburu soye dibi soye alayka kisi ke dibi mai. Illallahu Muhammadu Balena beka duwa ucheya alaka hinanga furula. Illallahu Muhammadu Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Jelina bulika kiyamada. Muhammadu Rasulullah. Davende bulika kiyamada. Muhammadu Rasulullah. Alaka hinanga furula. Muhammadu Rasulullah. Jofembe idafeye. Muhammadu Rasulullah. Chewulu fasa ya majomi soro. Muhammadu Rasulullah. Libi kasika kasika doniye. Muhammadu Rasulullah. Alaka to ikakira ladige. Muhammadu Rasulullah. Niwulu basa ya jomi soro. Muhammadu Rasulullah. Libi kasika kasika doniye. Muhammadu Rasulullah. Jofembe idafeye. Muhammadu Rasulullah. Wulu deza ya majoni misoro. Muhammadu Rasulullah. Chelibi kasika kasika doniye. Muhammadu Rasulullah. Jofembe idafeye. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima. اللهم صل على سيدنا محمد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمته فليب جبل جليه سبو ame kene mengani jenga kene misigira kira togola odi jenga kene asiri Sherif Usman Madani Haidara no afa nyumai alaka anyeme ila shi odi be munebo alako kalifa ila ibe bara mina jamana kono hali shindo ba kalama pumate nyetrima anti foy fodron ala ki me kado ke jamana dewye ambora Burkina tlegayna kado ya 15h Sufi Sanfo Burkina bobo julaso akoka ka fole fiye kanga na binai Sheikh Suya Adama kadema ya be adoge mba nona koka fole fiye ala ka ni shi jaya ki kam maraki sakwe sal ala rasuli anya farabeka yafa an bɛ foli lase Sufi Adama ka denbaya ma u ka nin kalima ɲuman ninnu. Alhamdulillah an bɛ Sufi Adama ka denbaya fo u ka kuma ɲumanw na ala ka hinɛ se Sufi Adama ani silamɛsu bɛɛ ma n'an bɔra ye Tamani mairie ni o ye Mamadu Yarinangore ko a bisimila kɛnɛ kɔnɔ Tamani mairie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
an ka foli bɛ naba bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn se i yɛrɛ se an ka maakɔrɔbaw ka kɛnɛ in kan yan min m'u natɔ sɔrɔ u ka n'u tatɔ sɔrɔ an y'a ɲini min ni hami fɛn fɛn nani don n'a ni ala ta bɛ ala k'a minɛ min ni ala ta tɛ bɛn an tɛ n'o ye dɛ min ni ala ta bɛ ala k'o k'a ye an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye puisque ka sababuya kɛ gɛlɛya dɔ kɛra ɲina tamani an bɛ tamani mara ni barawuli cercle bɛɛ ka foli kɛ jama in na min ye ɲina ala m'anw garisɛgɛ ziyara na nka jamana n'a taabolo don nka an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in basigi ala ka jamana in basigi karamɔgɔ bɛ fɛ jamana in ka kɛ min ye ala k'a k'o ye min ka d'a yɛrɛ min ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o k'a ye an b'a fɔ diɲɛlatigɛ in nin de don don dɔw la ka surun don dɔw la ka jan nka an bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo an ba minnu dalen bi an ka musokɔrɔba an b'a daminɛ o la ka na an yɛrɛ balima minnu bɛ yan tamaninkaw ni dafɛdugu bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ naba bɛɛ ye u bɛna dugawu k'u ye ala k'a minɛ u ye u bɛna dugawu k'u ye ala k'a minɛ u ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen sallallahu alaihi wasallam vraiment an ka foli bɛ naba bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ yarna ngore fo ka wale awla ye kuma min kɛ tamani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a kumana tamani bɛɛ de tɔgɔ la tamani bakɔ baɲɛ o kuma de taara ka di maire ma ni ala ka jɛn ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye n'an bɔra yen an bɛna kuma di mɔgɔ min ma o ye abdulayi kunta ni ala ka jɛn ye minbarul malikiya k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ ala ka hɛrɛ kɛ ka hali bi ka segin ka hakilijigi kɛ sinikɛnɛ ni o ye ntɛnɛn tile bɛnnen le 24 o ye mawudu wajuli ye an karamɔgɔ fɛ 26 mars kɔnɔ n'o ye se Seku Umaru Hayidara ye ni an bɔra yen dimanche tile bɛnnen le 30 o ye denkuni wajuli ye ni ala ka jɛn ye o dugujɛ le 31 ntɛnɛn o bɛ bɛn mawudu dugawukala ma 26 mars kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم حضرة الإخوة السادة الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام وتغني نيكو ستك على فيك أبو الشيطان تهرما كان زيزن على فما توي كدوكو أنغر مغنيماي الكربا صلى الله عليه وسلم kadugo ke ajenyan zanmo nye kadugo ke asodunga sanmo nye ambi foli di alislamen naba chema ana musomama anyini setiga ala fa ala kaka ala yakama nunja masanamo yi afarla nyonga herala angara mako barkala ya rabbi allah ka jaman yiraka herala ka besgi kata ka so herala wala fami anvara nyonga atwaye ko ziyara hukmu shar'i min bala ودي أمبي على بتو دينة تسرقور السلامينغا نبي ويلي كو أيوة عقيدة أشعرية أن المالكية أن الصوفية حقيقة نيجا من الإسلامية لسلي يودي ألك رسول السلام وسرفوك الدين يودي مختار كنت الدينا مدونغ الدين يودي مال الإسلامية لسلي يودي دوني بامنون على بتو سرقة ولو يا سبتي كفوكو زيارة ألك رك السنة دي ay hikma ba min voanye kodom ba min be ziyara la kwa ngata shufu kwa ba hakili jingil la harala basabo alay femin di bon handama de man noye nikuye fuy mangele katame niku banaw furakalika ودلا بن عشرة قواما واعلم بأن أصل ذي الآفات حب الرياسة والطرح الأتي كوانغا دون جي دسكون بانو بلبلو الله سلي دوي نيما يكانو أني لاهرا كوكويا نيه سايا كوكويا نيه لكبر زيارة دبي سلامة دمي كا دسكون كو كسانيا كنيبا جينا كاكلاهرا فيه نادانا أدماما سلامو أيتو ngambolo do odine la salima koro wati choko kama ngana munu nyo koloshi kuno ngo soni ndama akungera onyana kuko yimina bande nga ambi fanyuma mfo ambi karama ko nyuma mfo ala ra'sihim حفيد الشارع الحكيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الشخصة مدن هيدر جزاه الله عنا وعن الإسلام خيرا
karama haydara jora dina tasra koro chugumina dini masayala na ma fo ala bitigana ni hamibe aw nabi an labene do kanni anan juli anan na folo ka femi la pasa o dina tasra korbe karama haydara jora on jigi koro anya ye dina tasra koro jengene anya famu nyanye fe karama haydara bulla ala ka chorba nyuma me anya fe a jora dina tasra koro jigi koro ka koloshi anya laydo dama amba ko koro shu anitle na ya kofla aba on yen se ka se ama kuma labana ala la tigara ala nakara forba nyemay nango dina tasra koro o awndey ngam mal islam be farale nyonga ni karon hajara kera ma nyemay abi kay wati mina ya so rabba makoya soni akara ko na fa dugu mina wulide coup d'état de kuma ngam misru kono dugo de bamme ko silamo fora nyongo misru do kono gouvernement nana uma kiti ra soro katige wi misru datugo ngabbi wallahi ko sey nyemaya ala yo kalifa le mema barakatu ko nyuma kama am misri famba bedayela la jako kunde che nyema na jonde wallahi la ilaha illa huwa qafala tiklifiu wallahi ajole misri bedayela la misro dat gure kundo andu susumana be ko be ka dayela wa be ka kacheka barta ni sara nyema matifla fiye na ya laje abatiga achede ka ne ya do kwa batige ne dungoka ni songo kudeta ka almamina nazara le fi abijena bo obana assalamu alaikum warahmatullah ambe Sheikh Abdullahi Kunta ma fo aka kuma mona namura karamo ka garbu bela jale togola o kuma o kalfale do Alassane Traoré la kwa bismillah kene kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على من سن لنا زيارة القبور وعلى آله الطاهرين المطهرين ومواليهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد جماعة الحضور من الفجاج العميقة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باسم غرباء شرفلا نشكركم جميعا على شهود هذا المقام الجليل موجهين أكبر الشكر إلى أسرة الحيدرية التي هدنتنا وكستنا وأطعمتنا وبالجملة اتخذتنا أولاد الصلبها مبتدئين بقائدنا السيد الشريف عثمان مدان حيدر رعاه الله وأطال بقاءه ثم أمهاتنا جميعا رحم الله تنبافن تراوري ونور ضريحها وجميع جيرانها في هذا المزار المكين وأطال بقاء أخواتها أمهاتنا اللاتي على قيد الحياة تنتي جارة تنكرا تنتي فاطمة تراوري تنتي حليمة دغميسة تنتي عائشة كلوبالي مختتمين بقدوتنا منارات الأسرة الحيدرية ذكورا وإناثا رحمك الله يا فتى الفتيان محمد المداني حيدر وجميع قدوتنا السابقين إلى رحمة الله تعالى وحفظكم الله ورعاكم وأطال بقاءكم أيها السيد الشريف أحمد تيجاني حيدر وجميع قدوتنا الذين على قيد الحياة وختاما باسم غرباء شرفلا نتقدم بطلب العفو عن زلاتنا من السيد وأسرته لقلة عقولنا وكثرة تقصيرنا لحقوقهم ونسأل الله لنا ولكم جميعا أيها الحضور الكرام حسن العاقبة والسعادة الدارين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
Shirifila kalanden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wula in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi wula in na sɔrɔli la Shirifila duba kɔnɔna in na Mazaro Shirifila la denɲuman na dugukolo sanfɛ kalandenya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka bɛɛ fo maa o maa bɔra yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun na ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka laban ka foli segin Sherifu Usman Madani Haidara n'a ka du ma olu minnu jɔra kalandenya jigiya kɔrɔ kabi a daminɛ fo kana se an filɛ don min na komi bi ka dugawu ɲini o fɛ kuma kuntala surun kama ka dugawu ɲini o fɛ o y'an minɛ ka k'u den ye cogo min na Ala ka an sabatilen to o jigiya in kɔrɔ o yɛrɛ ka hakɛw minnu kuntala surunyana an fɛ n'an ma se k'u dafa u ye ka yafa dafalen ɲini o fɛ kalandenya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ka yafa an ma o la ka laban k'a ɲini Ala fɛ si kuntalajan ni kɛnɛya kuntalajan o bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa an fana karamɔgɔ a Seyidi Sharifu Usman Madani Haidara n'a bɔnnaw la o la an bɛ kuma surunya yan ka bɔ kuma na ka ɲini Ala fɛ ɲinata ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'o fara an si kan dugawu minnu bɛna kɛ Ala k'u jaabi an bɛɛ lajɛlen ye ka hinɛ an ka taaba silamɛ bɛɛ lajɛlen na yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen ye k'an ta don makɔnɔ Ala k'o k'a kan Ala ya bonya kama nabiɲumanw bonya kama shirifu barika kama an karamɔgɔw laharama kama sɔli ala rasul wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. karamɔgɔ ka kalandenw ni garibuw ka kuma ɲuman bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka foli bɛ u ye an bɛna kuma di an ka tamani zirifuw ma karamɔgɔ yɛrɛ a dɔgɔkɛ ni Ala ka jɛ ne ye Sirifi Tijani ye ka bɔ Sɛgɛla Tijani Haidara ale bɛna kuma Sirifi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la falyatafaddal mashkuran mu'azzazan mukarrama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما بأنصار جمانا مسلمان ببفو كفولي بما موم وسياني حميو حميو نيم مغوي أما يني على كاكي كان موغوسو على كابدلا ne yɛrɛ ne ci karamɔgɔ ne ci a bila mɔgɔw fɛ bilen ne b'a bila Ala ka waliw fɛ munna ne ka filamuso sen wurugutura k'a kari k'a tɔgɔ bɔ ɲɔgɔn kan an ye fɛn bɛɛ k'a la ka dɛsɛ u nana diya ka ko f'u k'a opéré ko 80,000 a denkɛ bɛ yen ko Abilo o ko papa k'u ye nin de fɔ dɛ n ko a tigi y'a lajɛ sufɛ n b'a fɛ yen n dama kasi Ala la ka n bolo da sen in kan n ko sen o sini e de bɛ opéré ne de ko dɔ kɛ ye Sherifu Usman Madani Haidara ye n'a sɔrɔ o de ye tiɲɛ ye o sen ka jɛ o bolo ka jɛ Ala kana ne muso sen opéré dɛ. kana kuma fɔ k'a caya kisɛ fɔ dɔrɔn o dɔrɔn de ka ɲi dugu jɛra an ye daraka dun an nana ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la u ye arajo k'a la aw ko nin sen karilen tɛ o bilahi a filamuso bɛ yen a bɛ taama sisan a ye bere bila ni Sherifu Usman Madani Haidara hɔrɔma ye a ye bere bila ne muso jabɛti b'a la a ka jugu nin ye dugawu k'a ye Ala y'a ka jabɛti nɔgɔya dɔ bɛ yen o sen b'a dimi o fana sen nɔgɔyara n muso sen tugulen kɔfɛ n'a ye bere bila ne yɛrɛ banana ne kun ka bɔ nin ye o ne kun ka bɔ belebeleba mais dumuni bonya kun tɛ bana bonya kun don mɔgɔw ka kuma tiɲɛ don dɛ Ala ka n'an jigin daɲa
ala kana jigin danya muhammad jigin man danya ka jinya bana no blali nguna bisa ngugo yen ngasa men ko ke wele na sherif usman dan haidare nya wele ka nya faye amma ga don ala ni baraba ga digina man ka don ago tijabi wa no ngo ho ayasi lefle muti yandu ay te fontige amma pumatu mballa kaye nga telefoni sonena ko tani ke ga yoro mini ngone we yoro jambula sisa munye mangena ngundalelu akumina akungula ke njima ay wal min jin sika nyefo dimi mabanga banando gara wal bi dimi bawo ma sika bane no ya min yeni wali nye dimi no ya nga banama ba ala ni sherif usman mudan hadara horoma mbi do kai shija ani keneya Allah ba munyuma ya rabbi ala ko danama ala ka sancha man fara shiga ala ka sancha man fara shiga ala ka to aunye jigiye ala ka to islamo jigiye ala ka to mali jigiye ala ka to jamana jigiye ala ka to yere jigiye adonde ne Chani Haidara ningira asidi nyengoye jahiliye ndani bo men neti kulongo Sheikh Haidara ay netabe ngono wallahi chedo kay sowono katime kene manaka sikatala Haidara Allahu akbar mbi kumatiga ya Haidara kadwoke ansar jamai inshallah achena muso adimse na makorba ambega jiga dugoke sharif usman mulan haidare alaka shijani kire dama alaka ko barka alaka ko jidi alaka ko nema alaka hereka ko nala kira barkai bijo hormai ala horma kuso aka alabato kuso aka ala senya kuso aka ala don kuso aka ala kira kan kuso bijo horma kuso sallallahu muhammadi ka sirifi tijani fo tamani sirifi bɛɛ tɔgɔ la a ka kuma ɲumanw na a n'a ka badenɲumanya ni sinjiya ɲumanya la sirikɛ ni maa min mana e ye i ka bonyabaw la ani i ka karamabaw la n'i ka dawulabaw n'i ka majabaw la i m'a dɔn dugu min na o ye dugu cɛ n'a muso girinnen ye sirikɛ i m'a dɔn jamana min kɔnɔ o ye jamanadenw girinnen ye wa n'i ye diɲɛ minɛ a jɔja fɛ diɲɛ ma n'a fɔ ko Haidara sirikɛ e mana jɔ lahara kɛnɛ kan kiraw ni nabiɲumanw kɔfɛ lahara ma na fɔ ko Haidara wa sirikɛ o tɛ Hamsakaku sababu ye sirikɛ o tɛ Alhama Hudu sababu ye sirikɛ o tɛ Yawadudu Baduhu sababu ye sirikɛ o ye e ka kogɛlɛmuɲu n'i ka sabali sababu ye sirikɛ escalier dugumana fɔ a sanfɛ a bɛɛ kɛra sɛfa ye u ye e lasira e ko e bɛ siran min ye o ye Ala ye i ye sɛfa bɛɛ ta kelen kelen ka yɛlɛ a nɔfɛ ka taa pɔli sigi k'a yira n'a ɲimi sirikɛ e taamatɔ ka dingɛ tigɛ i sen kɔrɔ janfan dingɛ i tɛ antenne si dɔ diɲɛ kɔnɔ téléphone antenne na n'i y'a jigi a dingɛ kɔnɔ k'a kun bi bɔ nka sirikɛ e bɔra dɛ sirikɛ ka mobili kolonkɔrɔ ka taa bɛɛ fala kɔnɔ ŋolodo sira la sirikɛ hali e senna sabara ma ɲigi sirikɛ ka diinɛ kafiri kɛ ka taporoporo keru tarmi bi shararin kal kasri ka annahu jimalatun suf kuladugu kura e ko i bi bɔ ala ka hinɛ Burama Jalo la Burama Jalo de ye ko a b'e bilasira e Haidara ko k'e n'i ka ala bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ Burama Jalo n'o bɛ n'i ma ala tɛgɛ b'e bolo Burama y'i kale an bɛɛ ɲɛna a ko taporoporo min wulila ka na e kunsigi dengelen si tɛ yen ni tasuma mana n'ale t'a y'a kɔrɔ i ye kɔlɔsi munumunu ka min fɔ anw kɔni t'o dɔn kul ma jitum bihi siru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amala al-mufsidina fa waqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna wa qadimna min amalin wa qadimna إلى
إلا ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا والله جيه بي جيه كافر كل كامل ألا يا تجيه كام مغسى ودو سيوكي بكيك ولا دكو أليس الله بكيف أبدا ولك أكجو سبالي وسبايوا إما أفرا كل ورقة ويكيبنا مولدك كل ورقة بني سجرا كرمودا ينغلك يكو أبنا كدوج مي ko abusama ke mauludu dola de uko aya fo aida ka ke ala kama ka kana mauludu ke ko wari mauludu dola kono te kono yo kewa kono olu ka kene jama'a keme ko bi kono no bi ta idra ka yorola sirfika ayi fo ni ala ka je amna kuma di ministry no na blama no dina ministry aka secretary no fam ga di seku Johnson بسم الله كنا كنا سرقة فتيبا تفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم Monsieur Cheikh Chérif Ousmane Madani Haïdara, Monsieur Surakata Salamanta, président international de l'association Amsardine, Monsieur Modibo Diallo, président national, Mesdames et Messieurs, les membres sympathisants de l'association Amsardine. Amsardine Tamrobe, mais en faux, folie, l'ami islamé à folie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana uladaina ya, kana ministry tola. Nous islamé bateau, ananga ladala ko ministry. Kana otokola ako ka kungada ere kunya ka ye ni kenen ka yan ulada ina mais wakati na tabolo ke chugodo donc bi activité chama be Bamako mi nyamo ya dilendo ama donc ay ne bla ko ne kana anola bla kuma la sela ko secrétaire fek basita la secrétaire do mais afo ko secrétaire général donc ministry ka danka voilà donc ne we ka antokola clé toko infoli ka gelen doni parce que maninga toko bado famaka diseku Johnson donc odi toko ni donc en blakana ko kana jamana nyemo toko la donc nous anga président de la transition chef de l'état le général d'armée Assimi Goïta nous anga premier ministre le général de division Abdoulaye Maïga en un gouvernement bétola kana folie laissé Cheikh Chérif Madani Ousmane Haïdarama ka folie laissé à Djonyoroma ko kana aira kenenga ya ko kenente Haïdara dronga kenente Amsardine dronga keneye olu fana nga kenede ka adaka Haïdara be joro mina Mali kono bi donc Haïdara be baramina Mali kono bi adugolente mokoshila donc abe baramina ka talike donc ben tasira kelena tasira fe donc we jamana moko ka laɲini donc yale yere ka laɲini chugamna o kan ka kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ ka laɲini ye parce que bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc hɛrɛ tɛ yen nɔ donc misaliyala salo an nana kɛnɛ kelen kan an ye dɔ fɔ ɲinan tuguni wagati n'a taabolo kama an bɛ kelen dɔrɔn fɔ a ma mɛn kosɛbɛ ni o ye juin kalo tile 20 Haut Conseil islamique ye lajɛba dɔ kɛ donc a kɛra Bamakɔ palais de la culture la donc a yira ka a lawaleya ka laɲini ko silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan donc silamɛ bɛɛ ka kumakan ka kɛ kelen donc silamɛ bɛɛ ka jɛ ko kelen kan parce que silamɛya in kelen dɔrɔn de don donc fila tɛ donc an bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ dɔw la mais silamɛya in kelen dɔrɔn de don
donc ka na o lajɛli yɛrɛ donc o ɲɛmɔgɔya taara o denfaya taara k'o di an ka ministre d'état ma ministre min ka baara bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya lawaleyali kan jamana kɔnɔ n'o ye an ka général de corps d'armée ye donc Ismaïla Wage donc a ka foli bɛ kɛnɛ in kan yan donc a ka bonyamasegin bɛ kɛnɛ in kan yan donc k'a ɲini serifukɛ fɛ donc a ka jija hali bi jama ɲɛmɔgɔya a ma nɔgɔ donc ni ala ye jama dɔ kalifa i la k'i ka o ɲɛmɔgɔ ye a ma nɔgɔ donc caman bɛ fɔ i ma caman bɛ kɛ i la mais i bɛ a bɛɛ kun o la segukaw ka kumakɔrɔ dɔ bɛ yen ne yɛrɛ personnellement kumanin ka di ne ye kojugu donc u ka dɔnkilidalaw bɛ to ka segin a kan k'a fɔ nin tɛ fɔ ne ma nin tɛ kɛ n na donc o tɛ k'anw ka ɲɛmɔgɔ ye donc o kumanin ka di ne ye kojugu donc min ye o ye Cherif Madane Ousmane Aidara an tɛna fɔ ko i ka sabali donc déjà i sabalilen don an tɛna fɔ i ka muɲu déjà i muɲunen don an bɛ min ɲini dɔrɔn donc an b'a ɲini Ala fɛ donc a ka si ani kɛnɛya d'i ma hali bi donc a fanga d'i ma hali bi donc i b'o baara min na donc o baara donc Ala ka a baara sabati bolo donc Ala ka a baara sabati jamana bolo jamanaden bɛɛ ka hɛrɛ kama donc o kɔfɛ n y'a fɔ cogoya min na kuma taabolo tɛna janya bi ye hakililajigin don ye bi ye tasibila don ye donc an bɛ dugawu kɛ an ka mɔgɔba mun dalen bɛ yan nɔ donc Ala ka hinɛw la donc Ala k'u dayɔrɔ suma donc Ala ka yen wusa aw ma ni yan ye Ala ka arijinɛ dayɛlɛ u ye dɛ Ala ka an yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ mais an b'a ɲini Ala fɛ min an ta don a k'o to dɔɔnin fɔlɔ an ma pressé diɲɛlatigɛ in na an presselen don ko bɛɛ nɔfɛ mais a ka suma ka mɔgɔ ye ko mɔgɔ min presselen don ka taa fan dɔ in fɛ n m'a fɔ a tɛ yen mais a ka suma donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ta don ani u ta don janya donc ni o tɛmɛna fana ka dugawu ɲini kɛ ka se ɲinan min ye ɲinan san ye an ka jamana mɔgɔba dɔ taɲana donc n'o o kun ye an ka ministre de la défense ye général d'armée Sadio Kamara donc a tora faso ko de la donc a tora jamana ko de la donc a tora Mali ko de la donc an bɛ dugawu kɛ a yɛrɛ ye donc ani a ɲɔgɔnna mun taɲana vraiment donc ani hali civil mun taɲana donc Ala ka hinɛ u bɛɛ la Ala k'u dayɔrɔ suma donc Ala ka arijinɛ dayɛlɛ u ye donc o tɛmɛlen kɔfɛ dakuruɲɛ laban na ka a ɲini serifukɛ n'a a jɛɲɔgɔn fɛ k'a ɲini ni jamaba min bɛ yan bi ni jama barikama min bɛ yan nɔ bi donc an ka bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye donc ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye donc Ala ye jamana marali kalifa don olu de la bi donc an bɛ dugawu k'u ye vraiment Ala ka a fɛɛrɛ d'u ma donc Ala ka a se d'u ma donc ka jamana kɛ ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanadenw ye donc Ala ka jamana in sumaya donc Ala ka na ni hɛrɛ ye jamana in kɔnɔ Ala ka na ni bɛn ye jamana in kɔnɔ donc Ala ka na ni kelenya ye jamana in kɔnɔ yan nɔ donc an bɛ dan yan salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. alhamdulillah an ka minisiri ka nɔnabila kɔfɛ k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan media 30 o de bi kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se arajo 10 o bɛ direct la nin baara in bɛɛ lajɛlen TV Serifula bɛ direct la k'a kɛ orange mɔgɔw fana nana n'u ka mobili ye ni Ala ka diɲɛ ye ka se ka ko nɔgɔya mɔgɔw ma an ka foli bɛ u ye o tuma an bɛna bɔ kumatigi ni kuma cɛ ka bɔ bonyatigi ni kuma cɛ ka bɔ karamatigi ni kuma cɛ cɛw la cɛ cɛw la cɛfarin cɛfarinw la dangele dangelew la ngana nganaw la nganaminangana nganaminanganaw la kangara kangaraw la kangarangaki Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Nuruddin Shihabuddin Asayid Sharif Usman Manan Haidara falyatafaddal mashkuran mu'azzazan mukarram. Ame wasoniye, mali kula wolo, ame wasoniye.
تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله هذا أمر الله أيوة. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلامي نينكنا إنكا أمي فلوكا على فو كعلى بركة كعلى ولي مندو على ميان فرانيون كان نينكنا إنكا نيسانغاينا ko ala nche ka soli an ka kira baka sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka soli a so dinga sanmanw kan ka soli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an ka foli ɲɛsinnen bi aw bɛɛ lajɛlen ma minnu y'u ka baara bila ka bɔ yɔrɔ janw na ka bɔ yɔrɔ suruw na ka na tile kɔrɔ sanji kɔrɔ dekun na ala kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye an sigira belebele minnu fana kama n'an bɛ ka ala deli n'olu ye minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala ka saya k'u ma lafiya ye an ti ɲinɛ ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ kana ɲinɛ o kɔ dɛ fɛn bɛɛ bi ban kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram fɛn o fɛn bɛ nin dugukolo in kan a bɛɛ bi bɔ yan foyi t'i to ni ala ɲɛda tɛ kodɔnna k'an ka labɛnw kɛ do jumɛn fɔra kuma jumɛn fɔra ala dɔrɔn de b'a dɔn bana t'a sariti ye la bana ye avertissement de ye ɲɔ tɛ o t'a sariti ye su joli don ko an n'a ye baro kɛ sɔrɔ e ko sɔrɔ an bɛ fara ɲɔgɔn na foyi t'a la walima tilegan in yɛrɛ la ne bɔra a fɛ yen ko b'a tigi de bolo ni waati sera dɔrɔn i b'a jaabi kodɔnna k'an k'i labɛn to ti kɛ yan alors nin kɛnɛ in kan an kɛlen kɔ ka dugawu kɛ an ka tagabaw ye ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye an dalen b'a la dugawu minnu bɛ kɛ yan u ti bi wallahi mɔgɔ 100 joli sɔrɔ k'a daminɛ su daminɛ fɔ fajiri a bɛɛ bɛ ka ala de wele ka setigi wele depuis su daminɛ fɔ fajiri depuis wula fɛ ko kabini wula fɛ fo ka taa se fajiri ma u bɛ ka kuma ala fɛ cɛ t'u la muso t'u la dɔrɔn mɛ bi di min ma o dugawu tɛ se ka bin o la hami min bɛ aw la ni min bɛ an na an ka jira ala la nin kɛnɛ in kan nin kɛnɛ in kan Sɛrifu Usumani Madani Hayidara n bɛ n ka foli ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ ma a bɛɛ k'a daminɛ sunamɔgɔw la ka taa se wahabiyaw ma ka taa se an yɛrɛ ka tɔrikatigiw ma a bolofara n'a caya tijaniya ni kadiriya ni sazaliya a bɛɛ nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye
fɛn caman b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a fɔlɔ ye silamɛya ye a filanan ye farafinya ye a sabanan ye maliyɛnya ye n'i ma dɔ ta i ka kan ka dɔ ta o la an ka foli bɛ an ka diinɛtigi bɛɛ ye i kɛra kerecɛn ye i kɛra bolisɔnna ye an ka foli bɛ bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ sira ɲuman ye min ye ala k'an bɛɛ bila o kan ala k'an bɛɛ laban o kan o kɔfɛ nin kɛnɛ kan an ti ɲinɛ an ka vigiliw kɔ an ka cafinw kɔ ko o ko a bɛɛ bɛ ala de bolo mɛ ala ye sababu kɛ ko bɛɛ la mɔgɔw ka sigi lafiya la mɔgɔw ka dumuni kɛ dumuni kɛcogo la suma ka don mɔgɔw la a bɛɛ ye nin cabonda ninnu de ye vigile cafi o vigile ninnu a n'o cafintigi ninnu ko in bɛ kɛ k'a ban a dɔw t'a dɔn min bɛ yen u y'u ni de di ala ma ka layidu ta Seku Usumani Madani Hayidara ye an b'i dɛmɛ i ka ala ka diinɛ dɛmɛ an ni a n'an ka nafolo ka bɔ yan fɔ Bamakɔ u jɔlen don a bɛɛ la u ti yan fiyewu hali u t'a dɔn min bɛ yan u ye layidu min ta u bɛ k'a baara kɛ mɛ i ti foyi sɔrɔ yan ka tɛmɛ olu ta kan ni i ye waati yɛrɛ sɔrɔ ni guna dɔ la sin k'a wele ko dugawu kɛ ye i bɔra yan dɛ mɛ dugawu ɲini a fɛ sira kan ala mago tɛ foyi la fɔ mɔgɔ min mago b'a la a ni ce a ni ce a yɛrɛ ye a ni ce a yɛrɛ ye ansaru a sara bɛ ala bolo a ye layidu min ta Hayidara ye layidu dafara ala b'a dɔn ko a dafara a ye min fɔ a y'a kɛ a kɛra a kɛra an ce ala k'an n'aw wasa ala k'an laban ye nin kɛnɛ in kan n bɛ n denkɛ fo Ali Badara Hayidara a ɲamina dɛ Ali Badara an ka baara o baara diinɛ ko la sirifila ko la ale cɛsirilen b'a la a b'a ka nafolo bɔ a bɛ se ka arajo bɛɛ ta ka na n'u ye an ka ko la a kelen ti k'a yɛrɛ kɔ mɛ a man kɛnɛ a lafiyalen tɛ o kama a ye mɔgɔ wuli ka bɔ Mali la yan ka taa nɔfɛ fɔ Côte d'Ivoire ka jɔ n'a ka dépense bɛɛ ye ko ne ma se ka taa nka e ka taa ne nɔ na nin kamalennin a sara bɛ ala bolo ala k'a wuli hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la o kɔfɛ n bɛ leader bɛɛ fo an ka jamakulu yi ala ko an ka bɛn ko an bɛ se sabu a ko an ma wala tanazaw fatafshalu wa tazhaba rihukum ala ko a kana kɛlɛ dɛ a kana ɲɔgɔn sɔsɔ dɛ a ye ɲɔgɔn minɛ n'aw kɛlɛla n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ n'a ye ɲɔgɔn sama sama an nege bi bɔ ɲɔgɔn na fatafshalu a b'a jɛ a kun kan ka jɔ tindi min kan a b'o jɛ fatafshalu se t'a jɔyɔrɔ sɔrɔ a ma da o ma dɛ a ko fatazhab rihukum wa a ka fanga bi taa a ka se bi ban jugu bi s'aw la an bɛ leader fo
u b'u se la su ni tile ko ko mana wuli san kɔrɔ tile kɔrɔ u sara bɛ ala bolo an karamɔgɔ Koyate a ye boisson ba de di ko k'a di ziyarakɛlaw ma a sara bɛ ala bolo Konate a y'a seko kɛ Seginɛ ka kalanden a y'a seko kɛ ne n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na a sina k'a tɛgɛ kɛ tan ten a sara bɛ ala bolo an b'a fɔ k'a Konate ala k'a n'a dɛmɛ mais ale bɔra sérum de la sisan Bamakɔ sérum bɔra la yɔrɔ min na dɔrɔn a ko k'a ti to k'a bɛ na ten ala k'i lafiya mais aw sara bɛ ala bolo o kɔfɛ Mali silamɛ bɛɛ folen mais ala ɲɛ bɛ ŋaniya la quoi n bɛ ka k'u fo ni ŋaniya de ye ala ɲɛ b'a la ala ɲɛ b'a la sunamɔgɔ tɛ wahabiya tɛ wahandan tɛ silamɛ bɛɛ ala ɲɛ bɛ ŋaniya la n'an tora ala kɔ bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye mais n'an y'a la janfa an yɛrɛ ka ŋaniya dɔ kama an bɛ dɔgɔya an mago bɛ min na an t'a sɔrɔ an t'a sɔrɔ an t'a sɔrɔ minnu ŋaniya ka ɲi silamɛw ka bɛn ni kelenya o tɛ taabolo ko bali o taabolo ko kɛra kira tile la o jɔn de bɛ se ka taabolo ko bali bi mɔgɔ si nka taabolo ɲuman ko don a ye dɔ bɔ nin na sa taabolo ɲuman ko don a bɛ faamu wa taabolo bɛɛ mɔgɔ bɛɛ ka faamu tɛ se ka kɛ kelen ye fɛn foyi la hali kuranɛ aya la dɔw ka faamu cogo ni dɔw ta ma kɛ kelen ye sahaba yɛrɛw la o tuma na ni ne n'e ta dɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ bi o ye ko kura ye wa nka a bɛ kɛ ladamu kɔnɔ a bɛ kɛ bonya kɔnɔ a bɛ kɛ karama kɔnɔ fo mɛnnikɛlaw k'a dɔn ninnu bɛ ka ɲɔgɔn bila sira de ye ninnu tɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ mais ni kunfin yɛrɛ y'a ye karamɔgɔ kan bɛ mɔgɔ dɔ ma ala tɛ a bɛ diinɛ dɔgɔya a bolo ale bɛ se ka fanga sɔrɔ ni karamɔgɔ de ka baara ye mais ni ale yɛrɛ tigɛra karamɔgɔ la ko nin tɛ ala ka sira kan i bɛ mun fɔ a ye k'o bɛ don a hakili la a t'i don a ye sabali a k'a dɔn an ka foyi cɛsiri foyi tɛ se ka maa kɛ foyi ye n'ala m'i kɛ min ye nkalon don ala ɲɛ bɛ ŋaniyaw la a ɲɛ bɛ dusukun na a ɲɛ bɛ kumatɔ ŋaniya la ala ka setanɛ malo maa o maa ko i bɛ silamɛw ka bɛn tiɲɛ ala k'i k'a saraka ye ala k'i k'a saraka ye ala ka silamɛw to ɲɔgɔn bolo an ka jamana an y'a kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi nin kɛnɛ in kan n bɛ foli kɛ an balima ivoiriyɛnw ye ka taa Sheikh Ayimana ka taa se a baarakɛɲɔgɔn ma ka taa se Kodowari silamɛ bolofara bɛɛ ma an ka foli bɛ a bɛɛ ye an ka foli bɛ ivoiriyɛn bɛɛ ye an ka foli bɛ kerecɛnw ye an ye ivoiriyɛnw ka ivoiriyɛn ansaru ka mawuludu min kɛ sisan Côte d'Ivoire a perezanyaba o tun bɛ kerecɛn dɔ de bolo kerecɛn dɔ de kɛra a perezanyaba tabaga ye Devaya o tun bɛ an karamɔgɔ bolo Limam Njayi u sara bɛ ala de bolo mais an bɛ Ivoire silamɛ bɛɛ fo u ko juma o juma u bɛ dugawu kɛ Mali ye juma o juma k'u bɛ dugawu kɛ Mali ye an yɛrɛ n'u dɔw farala ɲɔgɔn kan yan ka su kelen n to ka gɔlɛn kɛ yan o y'a sɔrɔ ko tun ka gɛlɛn u fɛ yen an mɔgɔ 137 an ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ yan yen Sumali la o don
san o san an b'a a dugawu kɛ fana an bɛ mais o ye san o san ye o don o don sa kɛ mais e sigiɲɔgɔn n'a ma lafiya i ma lafiya o nkalon don anw ye silamɛw de ye walahi an ka kanu ye diɲɛ bɛɛ ka lafiya jango an fasow Côte d'Ivoire Mali faso kelen de don Ivoiriens bi yan Maliens bɛ yen an ye ɲɔgɔn furu an denw bɛ ɲɔgɔn fɛ yen o la an ka dugawu de ye hakililaw ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ mais n bɛ silamɛw fo u bɛ dugawu kɛ Mali ye u b'a kɛ kɔrɔkɛ imamu y'a fɔ n ye a ko misiri tɛ yen ni juma sera min tɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn Mali ye pour que Ala ka Mali basigi silamɛya ye nin de ye silamɛya tɛ hakilila ye silamɛya ye Ala ta de ye Ivoiriens aw ni ce merci Ala k'a yɛrɛw kisi Ala k'a ka jamana suma Ala ka bɛn don a kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ fiyakaw fo u sara bɛ Ala bolo fiya i ye dugukolo di Hayidara ma jamana kɛlen kɔ ka nkalonbaw tigɛ yen ko hectare 150 dira ma a fɔra bɛɛ ɲɛna micro la 26 mars la Jawara yɛrɛ tun bɛ yen a ma ja dɛ mais Ala ni ce c'est que Ala ni ce Ala ye faama kabako ye dɛ Ala ko Hayidara e ka dugukolo ko bɛ siri a ka fanga de la n'o kɛra o ni kunna da yanni diɲɛ wuli cɛ ko faamaw de y'a d'i ma ne Ala t'i sɔn ne Ala t'i sɔn wallahi a ma se ka kɛ mɔgɔw wulila ka taa faamaw fɛ ka taa muruti ko k'olu yɛrɛ ta di o don faama min bɛ yen a siranna a ma sɔrɔ fiyakaw de farala ɲɔgɔn kan ko a ye taa fɔ Hayidara ye ko an ka dugu bɛ yan ko a k'a ka kalandenw bila ka na ko n'u sera ka hakɛ min tu tigɛ k'u k'o ta non fitiriwale ye kafiri ye fitiriwale ye kafiri ye fitiriwale ye kafiri ye Ala ka hɛrɛ kɛ fiya ye fiyaka mana ye yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka tɔɔrɔ bɔ i kan fiyaka bi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ min fɛ Ala k'a k'i ye ne b'a fɔ n da de la mais u bɛna ye an karamɔgɔ dugutigi ma min faamu ko na u sera ka fɛn o fɛn tigɛ Ansaru wulila ka t'u suru kungo kan a sera dɔ dugutigi ko non ko a y'a jɔ yan ko a y'a to ten a y'a jɔ yan tile kelen dɔrɔn dugutigi ye kulo bɔ k'u k'a to ten u y'a to ten u nana o den suma Ala ye kabako masa ye dɛ o bɛnna ten hectare 150 i yɛrɛ Ala de y'a di quoi Ala de y'a di faamaw k'u ye 150 di u ma se mais fiya dugutigi na dugudenw ni mairie olu ko a ye na a ye dɔ tigɛ u y'a tigɛ min kɛ dugutigi ko a y'a to ten o sumana o kɛra 150 ye u nana fɔ ne ye min kɛ ne ko n ko tuma na n ko fiya dugutigi ani fiyakaw u ni Ala bɛn bɛ ko dɔ la et puis n y'a don titiri fana na u k'a titiri bɔ bilahi n tilala k'o wari sara 1,100,000 ani kɔ bilahi la aliyu azim 1,100,000 ani kɔ n y'a sara pour que u k'a kɛ titiri ye o tuma na n'a sera fiya
Haidara ka yɔrɔ la a y'a kolongolo a kɔnɔ faama ka dɔrɔmɛ t'a la manil fart manil muhyi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid nasira ye a y'a kolongolo ala ka yɔrɔ don ala de y'a di fiyakaw ni ce je suis fier Haidara ye fiya ye u ka maire ye n ka sɛbɛn papier bɛɛ dilan fiya n ka papier n ka du papier dilanla maire nana di a fiya an bɛ dɔnnimanakaw fo imam bɔra ka kuma dugutigi tɔgɔ la musow nana ni lɔgɔ ye ko ka tobili kɛ an b'a fɔ imamu ye ko dɔnnimana an bɛ dugawu k'a ye ala de nana n'an ye yan n b'a fɔ denmisɛnw ye ko a y'a jija dɛ maa ma na n'anw ye yan dɛ ko ne tɛ siri maa na ko ne tɛ siri maa na o de y'an se yan ne nana yan ala ka hinɛ Burama Jalo la n ko Burama Jalo ma mɔgɔ tɛ kɛ hɔrɔn ye n'i tɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ yɔrɔ dɔ ɲini ye n b'a kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye ne Haidara bɛ fɛ ka sa ne kana siri e la awi ni ye mɔni sɔrɔ n b'a min n'an ye tilelafana dun ni to don su fɛ u b'o kalaya an b'a dun e y'i ka sɛ dun ne ye n ka to gannen dun n'an bɔra kɛnɛma a bɛ y'an ɲɛda la de kɛ hɔrɔn ye non denmisɛnw a y'a jija dɛ non a y'a jija a ye baara kɛ a ye baara kɛ cɛ b'a disi de gosi maa o maa sirilen bɛ mɔgɔ la i b'i sa jɔnya la furabulu dun i ka kɛ hɔrɔn ye i ka cɛ ka sɛ ni pomme de terre to a bolo furabulu dun faut manger du feuille et laisser c'est orotile pour le monsieur là non c'est vrai o de y'anw se yan ala y'an ka yɔrɔ ɲini ta sɔrɔ yan de sɛnɛkɛyɔrɔ sanna an fɛ yan de an bɛna sɛnɛ kɛ pour que an kana siri maa na an ka balo n'an yɛrɛ ye yan sigira tan de san 30 ni kɔ taama sigi ko dɔ nana d'an ma de an y'a san terrain kelen ti yan an ma min wari bɔ an y'a bɛɛ san de an ka wari la ka jɛ dan k'a di ka sɛnɛ daminɛ a la an ko an b'o la an k'an ka an ka dayɔrɔ laban an k'an ka an janto o fana na alors ne hakili jiginn'o na n ko a ye yɔrɔnin dɔ labɛn yan ni ala sɔnn'a ma n'ala y'o nɔgɔya an ye parce que jɔn de b'a labɛn quoi mais latigɛ bɛ ala de bolo ala de bɛ bɛɛ dayɔrɔ dɔn mais n'i y'a ɲɛ sigi o b'i hakili sigi an sera yan tan de halala ɲini o la n b'o fɔ denmisɛnw ye di courage kana nata min b'i bolo kana jɔ an na balo basijala la mais kana kɛ jɔn ye non kana kɛ jɔn ye ne b'o de fɔ n denw ɲɛna aw wolola ka sɔrɔ naji bɛ kɛ to la a fa fɛ mais a ye kɛ cɛ ye n bɛ min gɛlɛya aw ma ni min se t'a ye a ye jan kɔ n ko aw fa filɛ kabini ala k'aw fa da n b'a fɔ micro de la kabini ala k'aw fa da ani cɛ ma jɛ ani muso ma jɛ a delila k'a fɔ min ye don dɔ la ko bi ka gɛlɛn a fa ka ɲɛnama ala ma sɔn ansaru ye mɔgɔ miliyɔn de ye diɲɛ kɔnɔ
a cɛ n'a muso mɔgɔ miliyɔn caman de mais à présent bɛɛ bi kɛnɛ kan yan à présent ti bɛɛ bi yan kabini ala k'an da ne m'a fɔ dafɛn ye ko bi ka gɛlɛn ni min bɛ n bolo don min na n bɛ ku ni o ye ni min tɛ n bolo n mago t'a la ah non ne t'i n kun suuli ala ye ka tila k'a suuli ye se kama non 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 alors n b'o de fɔ denmisɛnninw ye n bɛ kuma denmisɛnnin jeunesse de fɛ bɛɛ lajɛlen a ye kun n'a yɛrɛ ye ni min t'a bolo a ye diɲɛ o kɔ i bɛ balo hɔrɔnya la i bɛ sa hɔrɔnya la vraiment ne nisɔn ka di nisɔndiya da ye sɔrɔ ni fajiri na n'i kun bɛ yan cɛ minnu sira ka ala wele i kun bɛ sɔmi fɛn dɔ la fo ka taa dugu jɛ fo fajiri u bɛ ka kuma se tigi fɛ minnu y'u jogo dilan ala kama weleda y'a sɔrɔ fana minnu jogo ka ɲi ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ala fɛ o tɛ se ka bin a b'a waati dɔrɔn de kɔnɔ a b'a waati kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ maire fo maire a ye kuma ɲuman caman fɔ u sara bɛ ala de bolo n b'a f'u ye ko ala k'u sara hɛrɛ la n ka denbaya fana n b'u fo n'i ye cɛ suturatɔ ye musow jantor'u yɛrɛ la musow jantor'u yɛrɛ la aha n bi pɛrɛnpɛrɛn ka ala ta fɔ ala ka muso ɲuman d'i ma n'ala ma muso ɲuman d'i ma i bɛ sɛgɛn n bɛ n ka denbaya fo u sara bɛ ala de bolo u sara bɛ ala bolo ansaru aw sara bɛ ala bolo n dɛmɛ n'o ka kaban mais leader jeunesse n b'a f'u ye kunnanja tɛ bilen anw jɔlen ka jira ye anw bɛ fɛ yan'an ka sasa an ka se k'olu jɔlen ye escalier da la an ka se k'u jɔlen ye escalier da la amin an b'o f'u ye o ti ɲɛ min kɔ u ka bonya bila e ye jɔn ye n'o ɲinɛ o kɔ i yɛrɛ filɛ dɔrɔn ala ka jɔn de ye min bɛ fɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'i yɛrɛ filɛ o ye i bɛ diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bonya in to yen i ni minnu bɛ jɛ olu ka fili to yen bɛɛ ba tɛ kelen ye ni yɛrɛ bonyana min nana a y'o maaba minɛ ten a k'a dɔgɔya ni faamuw kun ka kan dɔ ti dɔ mara o tuma na n bɛ a fɔ leader jeunesse ye ko an wasalen bɛ n'aw ye on est fier de vous mais a ye ɲɔgɔn minɛ a y'a ka bonya bila mali mago bɛ aw la diɲɛ mago bɛ aw la ne bɛ n ka taafan defan ani ne bɛ maa wɛrɛ kɛlɛ tɛ kelen ye i b'i ka taafan defan i bɛ na n'i ka dalilu de ye i ti maa neni dɛ i ti maa dɔgɔya dɛ mais i bɛ na ni dalilu ye hakilitigi b'a faamu mais n'i fariyara kuma na dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn nin ye hakilinda dɔ kumakan ye ou bien nin ye magotigi dɔ kumakan ye nin ti ala nɔfɛ n'aw bɛ kuma ni ala ye ala yɛrɛ de b'aw dɛmɛ walahi an ka karamɔgɔba dɔ bɛ arabu jamana na arabuw ka jigi dangaba ba dɔ bi ale yɛrɛ de arabi sewuditi yɛrɛ ne hakili ale de ye mufti ba yɛrɛ ye bi
ala cɛkɔrɔba tɔgɔ bɔlen filɛ n kɔnɔ Fawzani dɔ ye Sheikh Fawzani ɲininka sisan mawludu ko la a ka bon hakili ma dɔɔni b'a sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ ka kuma tan parce que an kan ka kuma de ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an bɛ yen bi de ka kuma ni tiɲɛ fana ye ka sɔrɔ i ma nkalon tigɛ i ka faamu y'i ta de mais a ko hali mawludu dumuni ye haramu ye ko ala duni haramu do bon c'est à dire jiri bolo dɔ k'a fɔ quoi y a pas de problème mais ale bi jɔyɔrɔ min na an b'ale bonya nin kuma in ma quoi an b'a bonya nin ma mais alakira sallallahu alaihi wasallam ko alakira y'a ka mawludu kɛ ni sun de ye ja ye a ka mawludu kɛ o ja y'a ka mawludu kɛ ni sun de ye o tuma na a y'a kɛ ni ɲumanya de ye sun ye ɲumanya de ye mais munna ne tɛ se k'a kɛ ni seli ye munna ne tɛ se k'a kɛ ni sarakabɔ ye munna ne tɛ se k'a kɛ ni kira yɛrɛ cikun ye ka mɔgɔw wele ka na Ala ma ka kira ɲɛfɔ mɔgɔ ye munna ne tɛ se k'a kɛ n'o ye ko non ko kira y'a kɛ cogo min na ko i k'a kɛ ten mais ale bɛ ka nin fɔ a bɛ micro de kɔfɛ kira sigira micro kɔfɛ kira sigira télé kɔfɛ a ka fɛn in tɔgɔ ye di min bɛ bɔ a ka téléphone na nin WhatsApp kira sigira o kɔfɛ mais ale bɛ k'a fɔ olu de kɔfɛ mais ale ko kira y'a kɛ cogo min na ko fɔ an k'a kɛ ten mais anw m'a fɔ farida don a ma fɔ sunna don ko an yɛrɛ ka ŋaniya jira don an ka kira bonya na k'a jira Ala la ko kira y'a kɛ cogo min na taafe t'ale la o kira tun bɛ taafe de siri mais olu ko kira ko min ko kira y'a kɛ cogo min na ko fɔ an k'a kɛ ten mais taafe t'olu la munna anw b'a fɔ ni mɔgɔ min ko i ti mawludu kɛ komi anw b'a kɛ cogo min na i ka jo b'i bolo i y'a faamu ten ni cɛ baasi foyi t'a la o y'a ka faamu de ye mais ni mɔgɔ min fana ko i b'a kɛ anw ta si ye ka micro siri ka wajuli kɛ baasi t'o fana na k'a fɔ ko kira m'o kɛ kira ma fɛn caman kɛ o tɛ ka kɛ yan sɔli joli bi fɔ bi ne ye sɔli fɛn o fɛn fɔ yan ala kira ka sɔli kelen t'a la k'a y'a fɔ olu yɛrɛ bɛ ka sɔli o sɔli kɛ bi kira ka sɔli kelen t'a la k'a y'a fɔ kira ka sɔli yɛrɛ min ni kira y'o fɔ ale yɛrɛ cɛ kelen de ko k'an ka n'o kɛ Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad u ye ala kira ɲininka ko an bɛ sɔli ka cogo di ko a y'a fɔ Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad ko a y'a fɔ ten mais Fawzani ko a kana fɔ ko parce que ko siyaw y'a k'u ka taabolo ye ko anw k'a to yen ah bon siyaw mana min ta tiɲɛ na an b'o fana bila o dun bɛ seli o an t'o fana bila o tuma na an bɛ fɛ ka min fɔ an balimaw ye diinɛ ne ni e ta tɛ kelen ye an bɛɛ bɛ se k'an ta fɔ ka sɔrɔ ne m'i dɔgɔya ka sɔrɔ n ka degun fosi ma s'i ma n bɛ na ni n ka dalilu ye nin fana bɛ na diinɛ bɛ taa tan de diinɛ bɛ taa tan ni min y'a faamu o bɛ tugu i ta la ni min m'a faamu a ye min faamu a bɛ tugu o la bere tɛ yen muru tɛ yen danbe tiɲɛ tɛ yen dɔgɔyalima tɛ yen a bɛ fɔ nin de ma silamɛya nka non komi umalawo fana bɛ yen dɔw saralen de don ka wari d'u ma nin neni ka wari d'u ma i jija i ka fitinɛ wuli o mɔgɔw bɛ yen n'u kumana dɔrɔn i b'a dɔn nin tɛ ala nɔfɛ o la nin kɛnɛ in kan n bɛ kuma surunya k'aw fo yɔrɔ caman mɔgɔ bɛ yan bɛɛ sara bɛ ala bolo an tɛna se ka bɛɛ mɔgɔ caman kun kan ka kuma an y'a kuma bɛɛ jɔ waati yɛrɛ kurun kama n'a bɛ segin fana an bɛ fɛ a ka segin dɔɔnin dɔɔnin vitesse a bɛ kuma a ka mobilitigiw fɛ boliba in u k'o nɔgɔya yanni Bamako man jan n'i ka teli ko i bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin Hakimu ko ten ko n'i pereselen don dɔrɔn ko taa dɔɔnin dɔɔnin
sinon n'i ye vitesse ta n'Ala ma far'i kan i tɛ se bilen Ala k'an bɛɛ se hɛrɛ la nin waati in na hami jumɛn b'e la a ti fɔ Hayidara ye dɛ i b'a fɔ setigi ye Ala de miniti 2 de b'aw bolo an bɛ k'an ka hami jira Ala la an ka sɔrɔ ka Fatiha ta a ko k'a bɛ laban ni baya ye k'o bɛ taa kɛ kaburu la o de ma fɔ n sisan o de fɔra ninnu bɛ to kaburu la ayiwa u kun ko k'u bɛna taa kɛ kaburu la mɛ a bɛ se k'a kɛ yan quoi baasi t'a la o tun y'o de fɔ quoi k'u bɛ taa kɛ kaburu la o tumana miniti 2 bɛɛ k'i ka hami yira Ala la. Alhamdulillahi rabbil alamin minnu fɔra minnu Ala ta bi bɛn Ala ma bɛɛ minɛna minnu fɔra minnu Ala ta bi bɛn Ala ma bɛɛ minɛna ko an ka baya kɛ ayiwa n t'i 2 fara Ala kan n t'i 2 fara Ala kan n t'i suɲɛli kɛ n t'i jɛnɛya kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a n'aw dɛmɛ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma ansurna wansurna waqdi hajatina farrij hammana واكشف غمنا واستر عيبنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله Ala ka sanji nafamadi Ala ka sanji nafamadi Ala ka sanji nafamadi Ala ka kisi tɔɔrɔ bɛɛ ma salli ala Ala ka du'a minɛ karamɔgɔ Konatɛ Mamadu Konatɛ karamɔgɔ ko ka foli di ma Ala ka kɔnsa di Ala ka hɛrɛ di Ala ka k'a fɔ den mana ziyara baraw a bɛ kuncɛ ni cogoya in de la alhamdulilayi dugawu minnu kɛra Ala k'a minɛ dugawu minnu kɛra Ala k'a minɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ y'a laɲini k'a fɔ ko an ka taa dɔɔni-dɔɔni an ka taa dɔɔni-dɔɔni